Mbalimake. Muye blana. Mone la ne kisi. Muye blana ne kisi. Toko foi tera. Nindu ko le ga tukuni. Amune le bo fo. Ali ko ngatu. O mana mungere la nebi na I yere fakata no Mbalimake. Reba. Ko ngatu ne ga sa. Ba ba munu menela. Nono shitene fe. Ne da nga du denga fola. Nga na fara boya teneka. Taga foi teneka. Sabla ne dogoni. Oye fanga soro. Oye war soro. Ale boya ne nonne. Ne mana ko ke. Awege tore. Bebe ndogoya. Da fara ki fani ba. Uluti bonya. Dogonu bese ki bonya. O toro meneka. Ne wona foi teneka jenatigela. Ode ne bla. Mamela yere fa. Mbalimake. Ona ta wota. Mogo mangi yere faga. Ibi toro do de munu. Yasi ka here do soro. Mene ma toro munu du. Esigi duna na tole ebina here soro. E mani yere faga. Mogo bi doro toro de ku. Doro nogo ya koso. Mene yere faga sa. Etna kishi lahara imagine soro. Dusukashi mani soro. Ika nga apmeni ni sojade. Toroba mana mogo soro. Adon afo. Kibina here bado soro. Ne yere faga sisandu. Ega here nunu mina ke chukodi. Neba. Iku ngato ne ga yere fa. Neba iku ngato ne ga yere fa. Ne mauti ki bonya. Dusukashi menega. Toro menega. Dogali mega senema. Ne yetentu kuna jengono. Mbalimake. Adon afo. Ko toro mani soro. Nebe ya no. Dusukashi mani soro. Nebe ya. Afonye. Ame solution no soro la. Mogo te here soro. Na sori matoro doke. Mogo te nyani. Kiti here. Wilangata. Aba, Nam, an sɔgɔma. aban sɔgɔma. Hɛrɛ sira. Aba, Kori baasi tɛ yen. baasi tɛ yen. Aba, Ala ka tile hɛrɛ di. amina rabi. Sababu ɲuman ka ɲi. Amina rabi. K'an kisi gɛrɛgɛrɛ ma. Ami. Ka gɛrɛgɛrɛ kisi a ma. Amina rabi. Ala ka laɲiniw bɛɛ sabati. Amina rabi. An ba, Ne bɛ fɛ ka taa baarayɔrɔ la. i bɛ taa baarayɔrɔ la. Awɔ. D'accord. Ne retard yɛrɛ la dɔɔni. Ah, Ne ka bɔ yan. Ma, Ah, an sɔgɔma. dugu b'a jɛra kɔni. Awɔ. Baasi foyi t'i la. Baasi foyi Ala t'i ka la. hɛrɛ k'i. Amina. Ala ka sababu ɲuman k'i. Ami, ami. Ala k'i kanda. Ami. Se. Ala ka dugawu bɛ minɛ. Amina yarabi. I bɛ taa baarayɔrɔ la. Awɔ, n bɛ fɛ ka taa Ah, baarayɔrɔ i kana an sama dɛ. Awɔ. N kɛlen don ka layidu dɔ ta o ye. Ah, Donc ni n taara baarayɔrɔ la. ah. An bɛ fɛ ka kɛ service dɔɔni ye. Ne ka den man di. Ala ka garisɛgɛw bɔ Ami, ami, ami. Nse. Awa. Bɔgɔri, Ah, i bɛ hakili to i yɛrɛ la. ok. Dugu kɔnɔna ko ma nɔgɔn dɛ. Surtout e yɛrɛ bɛ yɔrɔ min sisan. Ah. Waritigi denmisɛnnin filɛ nin ye. I cogo dɔn muso ninnu ma ɲi dɛ. U kana n'i ka nafolo, an ka nafolo tiɲɛ. Ayi, n y'a faamuya ba. Awɔ. E kɔni ma dɔn ne tɛ denmisɛnnin wɛrɛ ye bilen. Ah, ayiwa. N bɛ se ka ɲuman ni juguman n bɛ se k'a bɛɛ woloma. A banna. I janto i yɛrɛ la mɛn. I mana kɔrɔ togo o togo, Aha. i fa de y'anw ye. N y'a faamu. An bɛ ɲɛ bɛ min na, e t'o ye. N y'a faamu. Nka Ala ka laɲini sabati. Amina rabi. N bɛ boli fɔlɔ. Awɔ, Ala k'i kanda ha. Ala ka kisi kɛ. Ne bɛna gabuda la fɔlɔ. Awɔ. Funɛ. I ma tila ɲamaku sin na? Ayi, ma tila tɔ ma ca. Tila tile bɛ ka gan. Mama ni tile. Nse Amadu. Hɛrɛ sira. Tɔrɔ se funɛ. I ka kɛnɛ. Baasi tɛ yen nɔ. Mama bɛ na. Mamadu ye mun ye la? Amadu nana e fɛ, i ma sɔn k'o laminɛ. Funɛ kɛ, fugari yɛrɛ de ko man di den. M'a mɛn. I mana kɛ den fugari dɔ b'i ka ko goya ne ye de. E ma, bolo bɛ furu ka d'a tigi de kun koyi. E ko fugari don. A dun ye kalan kɛ. A ma baara de sɔrɔ fɔlɔ. Baara sɔrɔbaliya, o ni fugariya tɛ kelen ye dɛ. Funɛ, i tɛ ka ɲamaku sigi i bɔnda la. Allo? Ah, e pressé là? Ah, ayi, n bɛna sisan, kana pressé. Awɔ, n bɛ s'aw ma sisan. Bance,
Anche ba. Wanche. Ne yɛrɛ kun bɛ fɛ k'a f'i ye k'i ka duwawu kɛ n ye. Jamana in baara sɔrɔ ko de ma nɔgɔn sisan. An kɔni bɛ k'an sɛgɛn k'a ɲini cogoya bɛɛ la. N tɛ ka se ka baara sɔrɔ. Wa aw ka duwawu bɛ n dɛmɛ kosɛbɛ. I bɛ se ka duwawu kɛ n ye a bɛ diya n ye. Amadu. E ti mun kalama. Hali ni alijinɛ dayɛlɛla mɔgɔw ye midi k'u ka don zurɛri b'a sɔrɔ e ma don. E bɛ se k'i ta kɛ nin cogo la k'i ka denmisɛnniya kɛ k'i lamɔ k'i don ekɔli la ka fini ni samaraw bɛɛ san e ye e selen y'i tɔnɔ dun waati ma o tuma e bɛ fɛ ne ka tila k'o tɔnɔ dɔ ɲini ka di e ma wa e bɛ kɛ mun den sugu ye ne bolo. Papa tiɲɛ don ne donna ekɔli la ne ye kalan kɛ. Mais kalan fana baraji ye baara de ma se ka sɔrɔ fɔlɔ. Kalan yɛrɛ ye baara dɔ de ye a ma nɔgɔn. Ne ko n k'i ka duwawu dɔrɔn de kɛ. N'Ala sɔnna ma n b'a tɔ n b'a ko ɲɛɲini. O kuma na o ne bɛ ji den bɛɛ kɛ dugawukɛla e ye wa e dɔgɔnin filɛ la a tɛ baara la wa e ɲɔgɔnna kɛmɛlenkɔrɔ ko ale bɛ maa jumɛn bolo k'o bɛ da ka hami bilen e k'i jɔ cogo lajɛ cɛ maloya sa i yɛrɛ kɛ cɛ ye sa i tɛ jɔn ka kuma kelen f'i ye a manamana ko ne tɛ don a la n tɛ dugawu kɛ o n b'i bila ka taa Magali n'o yɛrɛ tɛna fɔ dugawu la. Ani sɔgɔma Burankɛ. Dugawu den muso. Or basi kɔni tɛ yen. Basi foyi tɛ yen. I siɲɛcogo ɲɛna. Awɔ. Ala ka tile yɛrɛ de. Amina. Ka sababu ɲuman k'an ye. Amina. K'an kisi gɛrɛgɛrɛ ma. Amina. Ka gɛrɛgɛrɛ kisi a ma. Amina. Walahi Ala k'i kisi ɲɛjugu tɔɔrɔ ma. Amina yarabi. Buramuso. Ala ka dugawu bɛɛ. Ami yarabi Ala. Ala k'aw mɛn wa. Ami ami ami. Si. O kuma e tɛ tobilikɛ bi yan. Ayi ne de bɛ ga kɛ wula fɛ. Wula fɛ. Awɔ. D'accord. O tɛ baasi ye. Awɔ. N bɛ taa ci dɔ la ka na. Awɔ problème foyi t'a la. Ka segin ni ɲuman. Amina yarabi. Amadou. Fune. Ça va? Ça va. Mun bɛ la? Ayi foyi. Amadou kana ni sigi jɔlɔ tan sa. Ko ko bɛ ka k'i la du kɔnɔ han. Ne b'a bɛɛ kalama walayi. Mais kana na nin bɛɛ bila i kunkolo la ta ye. Ni mɔgɔ dɔgɔnin n'o ye fɛn sɔrɔ ka tɛmɛ i kan u b'o de kɛ kɔrɔ ye. E mun ye kɔrɔ ye e de bɛ bila dɔgɔninya place la. U t'i lajɛ yɛrɛ. A fɛn fɛn filɛ nin ye a bɛɛ ye ne kɔrɔ de. Wala jugu min bɛ ka ta k'e sɛgɛrɛ o tɛ ka bɛn ne ma abada. Ne bɛ fɛ e k'a ta ni hakili ye. Par sabula kɔrɔya yɛrɛ kun ye ɲɛmajɔ de. Don dɔ la a bɛ ban n'Ala sɔnna ma. N'Ala sɔnna ma. I ye denmisɛnniya hakilima yɛrɛ i ka nin kuma diyara n ye kojugu. Yɔrɔ. Awɔ. I bɛ ka taa kalankɛyɔrɔ la. Awɔ. Ne yɛrɛ kan ka taa bɔ n terikɛ dɔw la. N bɛ taa yen ka na y'a mɛn. N y'a mɛn. I hakili t'i yɛrɛ la y'a mɛn. Awɔ n bɛ na. Cɛ Jabakɛnɛ e ma na ni sukaro tɔni dɔ ye bi yan. Non wala sukaro tɔni foyi tɛ ne bolo parce que ne yɛrɛ mamuso de bɛ n ka sukaro tɔ di yan ne yɛrɛ taara sɔrɔ ale da sɔgɔ a bɔra n taara a taara fɛn fɔ. Cɛ cɛkɛla dara ye dɛ. O ma sukaro ko de b'an na. Badara cɛ sukaro tɔni dɔ t'e bolo. Cɛ yɛrɛ b'a kalama telimani bolola sigi ka tilegan na nin ye ne b'a dɔn o tɛ ɲuman ye o. Cɛ donc a kɔni ɲɛ b'a bɛɛ la o. Ne ɲɛ bɛ la dɛ an n'aw b'an ka gɛrɛji fɔ an n'aw b'a falen parce que don o don an bɛna an sigi de la e tɛ sɔn ka te sɔngɔ bɔ yɛrɛ ma mɔgɔ dala ten don o don ko mɔgɔ sukaro tɔni an b'an ka gɛrɛji fɔ falen dɛ. Cɛ n'i ma kuma i ka cɛ fɔ an bɛ bila ɲɔgɔn na dɛ. A bɛ ka tiɲɛ dɔ fɔ gɛrɛn kuduru a se ka kɛ gɛrɛn chef se ka te sigi. N'i y'a san joli ne bɛ yan gɛrɛn chef la a ye mun nafa ɲɛ ne ye. A ye mun nafa ɲɛ ne ye n ka vie changer la. A ma nafa ɲɛ. A ye mun nafa ɲɛ ne ye. Musomanin jama min kun bɛ to ka na an b'o t'e bolo de. A ɲinɛ n'o kɔ Badara. An y'o t'i bolo dɛ i yɛrɛ b'o kalama. Non a ye taa. Leburu. Amadou Jabakɛnɛ. Amadou. Amadou. Ça va? Flambe. Cɛ ko cogo di? Cɛ a kɛra tile fila dɛ. Cɛ o tuma te ma sigi yan. Cɛ an m'o sukaro ko yɛrɛ de la tan walayi. Cɛ o kɔrɔ ye gɛlɛya bɛ yen dɛ. Cɛ. Sukaro ko de don waati ko de don. Cɛ an kun bɛ fɛ ka sukaro de ɲini donc an bɛ te ko ɲami cogo dɔ la sukaro ko yɛrɛ tɛ ka ɲɛ sɔrɔ quoi. Ya. Chef fana kun kan k'o jateminɛ cogoya min la han. Amadu yɛrɛ bɔra k'a sɔrɔ an b'o kuma na yan nɔ sisan yɛrɛ. An ka te ko in yɛrɛ jateminɛ. Salamu alaikum. Waalaikum salam. A ka kɛnɛ? Baasi tɛ yen? Alhamdulillah. An ba. Karamɔgɔ sigi bɛ yen.
tema mawa. Karamɔgɔ i b'a dɔn an m'o teko yɛrɛ ko de la tan quoi ala ye teko de b'an na bi dɔɔni quoi. A balikuna ni sigila dɛsɛlen bɛ ka te sigi. Ala ka jisuma k'a fura ye. Amina. Amadu ne kun mago bɛ la. Ne. Awɔ. Ayi ne ma. N'an ka ɲɔgɔn ye dɛ. Mena. Awɔ. Amadu b'i teliya han. Maa fɛ bilayi n'u taacogo ɲɛna dɛ ni ne ko ni karamɔgɔkɛ in ko man go ne ye quoi n ye nkalon tigɛ ni karamɔgɔkɛ in ka ko ka go ne ye cogo min na ala de b'a dɔn quoi don o don cɛ bɛ na yan ne bɛ te d'a ma tuma dɔ la ne bɛ jɛni yɛrɛ ka te kɔ quoi k'a kɛ verre kɔnɔ k'a di karamɔgɔkɛ ma e bɛna bi dɔrɔn an b'a f'i ye ko te i b'i jɔ ko an baliku naani an tɛ se ka te san a donna ta bɔ la i b'a kalama n'a nana siɲɛ wɛrɛ ne b'a san. Ayisa jamɔgɔ ni cɛkɔrɔba nin fana tɛ san sa i b'a dɔn i bɛ to ka alimakayi de k'i ka te la wa k'a di cɛkɔrɔba sugu ma n'a taara a bɛ t'i da ka tɔli kɔntere o la siɲɛ wɛrɛ hali ne y'i ka te mɔnen k'a wele k'a ka na o te la a tɛna minɛ. ɲɛ b'a la i ka nin hakilina in ka ɲi dɛ. I b'o de kɛ cɛkɔrɔba jaba kɛnɛ non n bɛna fɛɛrɛ tigɛ o la quoi an bɛ fɛɛrɛ tigɛ na sinon a ma ɲi. Amadu. Karamɔgɔ. Gɛrɛnsigi bɛnnen tɛ la waati min na komi sisan dɛ. E yɛrɛ b'i ka diɲɛlatigɛ situation bɛɛ kalama. E ye Dunbiya denkɛ fɔlɔ de ye. A bɛnnen tɛ ka n'i sigi gɛrɛnna waati bɛɛ dɛ. I ye kalan kɛ, i ye diplôme sɔrɔ. Nka n'i ko k'i b'i sigi ni jamana in kɔnɔ, k'i ye diplôme sɔrɔ ko f'i k'o baara bɛɛ sɔrɔ, k'a sɔrɔ i ma wuli ka dɔ k'i yɛrɛ ye fɔlɔ, i bɛ sɔn ka sɛgɛn dɛ. Ne kɔni hakilina na, e kan ka wuli de ka baara ɲini i yɛrɛ ye. Bari baara lankolon tɛ yen dɛ, mɔgɔ lankolonw de bɛ yen. Ni kow b'u cogo la, sisan kun kan ka sɔrɔ e ye muso furu. E ma ye i dɔgɔkɛ ye muso furu wa? Baara ale bɛ baara jɔlen na. E fana kan ka sinsin bere dɔ ɲini i yɛrɛ la ka muso furu. Bari n'i sara tantɔ, a bɛ fɔ de k'i banna. Nka ni kɔ b'i la, a bɛ fɔ k'i fatura. E man i gɛrɛnna waati bɛɛ dɛ. Amadu, den cɛmanni kunkolo ye filenkolon de ye. N'a cila yɔrɔ min na, i b'a sɔrɔ yen d'a ci yɔrɔ ye. Ka n'i sigi ten dɛ. Wuli i ka taa dɔ k'i yɛrɛ ye. Bari e bɛ k'i ta ni gɛrɛnna den minnu ma, i bɛ taa sɔrɔ a caman se b'u somɔgɔw ye dɛ. E dun fa ka sira bɛrɛ t'i la. I man ka ye nin ko ninnu na dɛ. I y'a faamu? N y'a faamu. Ne tɛ fɛ k'i ye nin gɛrɛ in na bilen. Gɛrɛ mun yɛrɛ la hali ka 10 bɔ ka 20 bɔ ka 30 bɔ ka te sigi o tɛ sɔrɔ o gɛrɛ na. A fɔ i bɛna hɛrɛ sɔrɔ o gɛrɛ na suguya de la. Ka n'i sigi ten dɛ. N'i ye yan nɔ a ye min dan ka ala de b'a dɔn. Wa n tɛ fɛ k'i ye nin gɛrɛ na suguya la bilen. I ye n ka kuma faamu wa? N y'a faamu. I fa bɛ yen wa? A bɛ yen nɔ. Basi t'a la i bɛ n ka foli f'a ye. A b'a mɛn n'Ala sɔnna. N bɛ ka taa misiri la. K'an bɛ o la. N y'a faamu. Ka segin ni ɲuman. Awa. Fifi, an buramuso. Dunu ma mɔ fɔlɔ a bɛ mɔna ka ban. I b'an ta labɛn i b'o bila an ka so kɔnɔ i b'i n'i cɛ ta bɔ i bɛ t'o bila an ka so kɔnɔ i y'a mɛn? N y'a mɛn basi foyi t'a la. N bɛ taa ne ye sisan. N y'a mɛn. Fifi, ça va? Amadou. Ça va? Dumuni mɔna? Ko jumɛn? A ko komi kɔngɔ bɛ n na n ko yala kini mɔna? Amadou, est-ce que e bɛ miiri? E tɛ maloya dɛ. I t'i bolo da i kun na i k'a lajɛ. E bɛna de ɲininka ko kini mɔna? Ayi, a banna sa o. E dɔgɔnin ka nasɔngɔ di ne ma, ne ka tobili kɛ, e ka n'o kini minɛ k'o sɔɔri i kɔnɔ. E tɛ ka maloya dɛ. Ni ko b'a togo la, n e de kan ka nasɔngɔ bɔ du in kɔnɔ. Du in kan ka da e de kɔ la. E bɛ n'i jɔ ne ma, Fifi, malo mɔna. Malo tɛ, m'i digi malo bɔrɔ de kɔnɔ. N'i y'i jɔlen sɔrɔ n da la ko kini mɔna kɛ, i hakili tɛ fɛn fɛn la, n b'o fɔ ka don i tulo kɔnɔ. Nantan kolon in jɔlen na e bɛɛ. Fifi, Fifi ma furu ne dɔgɔkɛ Bɔkari de ma.
e nana furu yɔrɔ min na I kan ka kɛ miseli le kan kalan e ma kɛ lamu ye kan fara dɛ I bɔra ka so ladilikan mun dir'i ma I bama I k'i miiri a la I kana ɲinɛ a kɔ muso bɛ bɛn de kɛ a bɛ bɛn kumaw de fɔ wa a bɛ bɛn kɛwalew de kɛ ne kɔni bɛ se ka min f'i ye o y'o ye Fifi ne Fifi fune ye mana kuma mfone korege na sano ni ya ɲɔgɔn na wɛrɛ kɛ a bɛ ne kɔrɔkɛ cɛ ka bila I ne cɛ I nana ka balimaya sɔrɔ cogo min na ni y'a dɔn k'i tɛ se ka bɛn sabati an ɲɔgɔn cɛ kana fɔ k'i b'an fa dɛ furumuso jugu in jɔlen lɛ bi ta tɛmɛnen kɔfɛ han ne ke e k'an kɔrɔkɛ dɔgɔya tugun I bɛna dɔn ko ne ye muso min mɔgɔ lankolon Antle. Amadou. So Morodou. T'es cherché ta. Comment t'as gagné? Okay. Mara 10 minutes, mais 10 minutes. Du minutes. Okay, formala. Neke. 10 minutes ça. 10 minutes moi ça, 10 minutes. Donc ça nous. Ou bien basi pour tout là. Agara formala Amadou. Il n'a pas de monde. Ah bon? Si c'était flamme là. Oh. Amadou. Ama ne bora mini kana. So ne bora so de kana. Ko e ko ya fone ko ngatu wana boila. Ola nakil to riga rola na nifu. Amadou bitata mele ngoke ha. Ibina dimini ka yame. Yame. Na njera. Mais Amadou, elle n'aurait pas tiens de ne va faire un dos foyer. Et au Kébi hier, moi tu sais qu'il y a fait un nouveau maquillage. Mon éclairé la ne au Kébi hier fait. Atmata, il y a une génétique kadi qui veut toi qu'on. Il kan baka do beka jailari. Isumo ko bigi kamni. Ifa bigi kam, ibamso bigi kam. Ibe onu bigi kam. Ngani mo mte ko soro. Génétique na ngebe ko buila. Kale la do école la. Ne usa ona ko bege. Diplôme be soro la. Diplôme ko fe. Ne nga barada problème ko nya yira so mo la ka yira fala. Ko barako be ka problème ntika sika baraso. Yan do wa gane kuma suru shini kan boya tige kuma la ina fo nete du de fo la mbedi jana tige ndega bonna bara du me ala de bulu me ga bara yini ci sefe la bara tiga mai jomayari masega kum farugula iga la didikam odrone ne soubi sino samu ta soro ne be mais Amadou e ko ke bi yere faga mo gafle ni ma gela do temeti here do soro de inyeba mo la here ba do kono iba soro e gela ba do de teme olu bina sirela dona na tola e to don ne yere faga du olu be ke chukudi
ne yɛrɛ faga e mansa ninnu bɛ kɛ cogo di i bi u ka ko bɛɛ de kun parce que ni fɛn t'i bolo mɔgɔ t'i bonya mais o wagati i ka n'o kɛ dusukasi wagati ye i ka n'o kɛ tɔɔrɔ wagati ye ne y'a f'i ɲɛna ka tɛmɛ dusukasi ko mana mɔgɔ sɔrɔ nisɔndiya i k'a kunbɛn don n'a nataw la a dusukasi bɛ ban mais o ma se yɛrɛ faga ma dɛ ne y'i yɛrɛ faga e ma diɲɛ sɔrɔ wa i tɛna lahara fɛnɛ sɔrɔ Fatumata ne ka kuma kun tɛ ne yɛrɛ kɔni kun saya ka fisa ni malo ye yɛrɛ jɛnatigɛ ka di i b'i diya kɔnɔ o ye tiɲɛ ye nka Amadu ne bɛna kuma kelen f'i ɲɛna i k'o to i hakili la ne bɛ yan o ne tɛ yan o bila i ka hadamadenya na Amadu n'a ma gɛlɛya a ti nɔgɔya abada Amadu n'a ma gɛlɛya a ti nɔgɔya abada i ye n ka kuma mɛn kɔni a ɲaami b'a dɔn dɛ mɔgɔw b'a fɔ kuma bɛɛ ko pari barika bannen don quoi ne kuma da kuma in na quoi i b'a dɔn n ye n ka fɛn bɛɛ ta quoi ka équipe bɛɛ ta ala ye équipe la i b'a ye ka équipe bɛɛ ta bɛɛ donna quoi n sigilen don ka pari de kɔnɔ ko pari ka don quoi i ɲɛ b'a la filɛ ka n ka wariko bɛɛ tiɲɛ quoi pari ma ko dɛ kan ne ko n bɛ taa fɛ i bɛ crise de piquer wani sibɛki n'a ma bila a b'an bila Anje, wari, isigi. Ah, fama. Mara. Le Bouakar. Comment tu dis? Basé. Teka ko kai. Alhamdulillah. Wallahi doni. Wallahi ngo ame teko ere de la anta yai. Amate sigi. Wala ama se ka te soro ko sigi. Ti ko mun nga mobile le shogun do ke en fere. Ko na ma juguya. Nyela na ponti do re ka ore. Iye bo iba mala ngolo de be ni ke sira kun na kwa. Ka ponti ni form la mo gonye. Mais i ko mun be na garage do ma directement. Donc na blin. OK. Il t'a donné ta c'est bon. Non, c'est bon. Il baragi ba là. Et c'est ça, avec nous. Là. Obert. Angan bemne. Ouais. OK, merci. Am yoko bulu. Est-ce que n'était bolia. Est-ce ça mette fenga doro ibe domi? Non, c'est bon. Non, chamara me ben. OK. Bon, lebe na follow me mawli na jora. Problème fo etala, amakete. Combien? Hete ma fiye yo dongan dam a beni ala ni kira cɛ sanu ni zira tɛ kelen i b'a dɔn a couleur bɔn bɛ ɲɔgɔn fɛ mais wallahi kelen tɛ ni mama ni mi togo dɔn dɔrɔn i tigɛ bɛ taa côté ka min ma ɲi quoi billah o fɔ mun na sisan mais mɔgɔw tɛ kelen quoi mɔgɔw tɛ kelen imagine cɛ filɛ ka n'i sigi dɔrɔn ka 1000 bɔ k'a d'a ma yara nin bɛ baara ɲɛnamanba de la non ni bɛ baara kɛ américain ka entreprise dɔ de la m'a f'i ye wari 1000 tɛ fɛn nin yɛrɛ yɛrɛ malo bɔra de bɛ jigin n'u ka so viw ne n'a fɔli ye n'i ma taa bɛn n'a ye i b'a fɔ ko nkalon don quoi ni de jɔlen don n'u ka du kɔnɔna fɛn bɛɛ ye quoi cɛ mɔgɔw tɛ kelen ye sa mɔgɔ tɛ kelen ye i ko denkɛ fɔlɔ ya non denkɛ fɔlɔ ya ma nɔgɔn dɛ nka denkɛ fɔlɔ yɛrɛ bɛɛ kelen don futu gɔtɔ ye a tɔgɔ di da Amadu filɛkɛ cɛ bi ni sigi an da la nɔ don o don k'an ka te sɔn fo ka te d'ale ma dɔrɔmɛ kelen t'a bolo ka d'a ma foyi an mago b'ale la te d'a ma ko k'o min yan o bɛɛ n'a ta dɛ Amadu ka ko in sɔnjan bi ne la ala dɔrɔn de b'a dɔn malgré que ne yɛrɛ tɛ baara la mais Amadu fa ne t'a dɔn a yɛrɛ bɛ Amadu mara kan jumɛn kan ka kan ka taa kɛ kalan min kɛ ko ne m'o baara sɔrɔ dɔrɔn e tɛ baara wɛrɛ kɛ k'i da so kɔnɔ yen dumuni tɛ min sunɔgɔ a banna ka wuli ka na gɛrɛn na a k'i sigi yan mais i b'a dɔn dɛ adamadenya la wallahi adamaden dɔw bɛ yen ni ala ye barika ban se maa ma dɔrɔn i barika banna de o de a barika ban ma yen quoi bilahi cɛ an bɛɛ ye kalan kɛ diplôme b'an bɛɛ bolo ne sigilen don ne ni n ka diplôme bɛ yan mais bilahi 6 heures bɛ kɛ waaw i bɛ ne ye
manson kɔrɔ baara la n ka cɛ manevura sima cɛ bɛ ɲini k'an faga cɛ de bannen don ko nɔ fo ale ye baara min kɛ diplôme min b'ale bolo ko fo ale k'o baara sɔrɔ i b'a dɔn a dɔgɔnin min bɛ yen o bɛ ka dɔgɔtɔrɔya stage kɛ nin fana dɔgɔnin Amadu dɔgɔnin min bɛ so o bɛ ka dɔgɔtɔrɔya stage kɛ bon n ye e k'o lajɛ o bɛ ɲɛ sɔrɔ k'ale to ni fiyɛku la mɔgɔw da la ko bɛ ɲɛ amina ye daga fini gulɔr la jɛma dɔ wa finma dɔ masi ta dɔ ala ni nɔgɔ yɛrɛ i b'a dɔn wa faralen don fana dɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɛ kuma caman an bɛ to ka ko dɔw da la k'ala nɔ tɛ quoi bi la an yɛrɛ nɔ don parce que i bɛ to ka yala dɔrɔn ko ala ma baara nɔgɔya n ye ala ma baara nɔgɔya n ye cɛ baaraw bɛ yen sa cɛ baaraw bɛ yen wotoro puselaw bɛ yen sugu la don o don ani cɛ mɛ fani baladi yan ni fa kelen ba kelen walayi ne ma sɔn kuma ma fiye jamu an tɛ taa sukaro ko ɲɛ wala wari di jama kɛnɛ ma a bɛ taa te ni sukaro san ka na a bɛ taa te bɔrɔsi kelen ani sukaro kulo kelen ɔ donc o ye gɛrɛnba an b'o bila gɛrɛn na sufɛ an bɛ dɔ sigi sisan su bɛ na an bɛna tɔ sigi wala wari di ka na Badara ne ɲɛ b'a la i bɛ ka taa cogo min na n'i ma i taa cogo falen dɔrɔn i bɛna ko tiɲɛ i bɛna ko tiɲɛ parce que Boubacar nana sigi yan Boubacar ye wari bɔ n'a kun y'a diya a b'a da o de ma mais a y'a di ne de ma donc a b'a molo ni nɔfɛ i b'i to nin na dɔrɔn a bɛɛ bɛ tiɲɛ maa bɛɛ tiɲɛ foyi tɛ ɲɛnabɔ voilà donc an bɛ taa molo de la quoi jamu ne b'a dɔn n'a diyara e ye a tɛna wari in yɛrɛ tila mais ne b'a dɔn o yɔrɔnin tɛna diya e ye quoi n b'a dɔn wari in labɔ an bɛ taa sukaro san a tɔ bɛ kɛ min ye an b'o ci wa parce que ne ka match 2 bɛ yen ne kan k'o jouer o yɛrɛ bɛ ka se voilà a bɛ ne arranger tout i b'a dɔn e de bɛ se kuma na quoi donc i bɛ to k'a fɔ Sadia a k'a kuma kɛcogo dɔn non ne tɛ kuma yɛrɛ fɔ wari taa te ni sukaro san k'a k'a tila an bɛ dugu in ɲɛlen don sisan koyi i b'a dɔn ni ma wari labɔ wala an bɛ san ɲɔgɔn na bilayi i b'a dɔn ni ne ye n ta i fɛ san pɛrɛ an b'a bɛɛ tiɲɛ an ka gɛrɛ yɛrɛ ci ka ne t'a fɛ wari di jamakɛnɛ wari minɛ ka taa te ni sukaro san voilà n bɛ ka n ka wari d'e ma dɛ i bɛ taa te mulu kelen san sukaro kilankɛ i bɛ na ni wari sukaro kilo kelen kana kɛ kilancɛ dɛ sukaro kilo kelen e ma wari di ne ma a ko san pɛrɛ bilayi n'i y'a kɛ n'an tɛ gɛrɛ ci i ka fuma tu i b'a dɔn e bɛ gɛrɛn bila a tɛ ne b'a bila e bɛ gɛrɛn bila a tɛ i b'a dɔn i dimina bɛ ne na gɛrɛn na an ye jira musomanin jɛmanin kan an y'a to e bolo i dimina bɛ n'ale sa Sadia i b'a dɔn dɛ ne tun bɛ ka maloya e ma kuma dɔ la i b'a dɔn e yɛrɛ fagolen don bilayi e ɲɔgɔn fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ telimani boli la ni heure b'u bɛɛ sɔrɔ gidɔrɔnda la quoi o bɛ ka client ɲini quoi n ko muso 2 de b'e bolo 2 femmes e sigilen bɛ gɛrɛn na yan an fɛ est ce que e kan ka sigi an fɛ gɛrɛn na yan en temps normal cɛmɔgɔ ne fagunen don e min kɔnɔ tigɛ sisan ko e bɛ mɔzɔnkɔrɔ baara la k'a sɔrɔ e tɛ foyi la nɔ dugu mana jɛ suma ma yɛlɛma dɔrɔn k'i ko k'i jɛ ni suma nana i n'a fɔ i bɛ wele i bɛ taa fan yɛrɛ fɛ e k'a ko ne fagunen don cɛmɔgɔ Badara i b'a dɔn ne tilalen don ne e tɛ kelen ye quoi ne ka vie bɛɛ dilannen don ne kɔrɔkɛ ye Espagne sira minɛ o dan ye o ka don dɔrɔn ne k'a adamadenya bɛɛ dilan o ye cɛ ka bɔ village la ka n'i fili a min kama i tɛ ko ɲɛ yɛrɛ ne bɛ n da don i da la e m'a fɔ k'a ka don wa ala k'a ɲuman don dɔrɔn Oh, grand frère. Oh, Boka. Bonsoir. Ça va? Oui, ça va. Tu vas bien? Oui, je vais bien. Ah, là c'est bien, là c'est bien. Ouais. Ni botla baraka ro. Voilà, ni botla baraka. Ah non, tu Boka di ka sabara ba ko de. Ah, ni man di koro wale ma. Ah non, kana joro. Ah. I ko mate samara no gole di mo. Donc me clama fa marabi. Aba ko aba di ma. Ah, bismillah na ko ma ko bashita. Ah non, attends aka ko. Ah, OK. Voilà. Ah non, il claque à dire problème. Maram me sokono ou bien est-ce que maram me? Est-ce que akute barandola ali gisi comme nera kundanga do. Amena chindola. OK, quand même. Bokar. Donc il kana yina de ama. Ah non, ça va moi. OK. Ah. Boubacar. Ah. Bora mu fama do amari sa. Ha? Kimi ni sira samara boka adama wa? Jai lagalaga turi tangui. Adama, nama ti baraka fumatu. Kana dide. Ala kanichi. Mama jume kana dide. Ko mun ne bɛ De Boubacar la. Kale bina sira samara bako di amadu ma. Subhanallah. Ko ma dama dɛ. Ayi. Kala dama dɛ. Wallahi ni ka sabara de Amadu ma. Abi baraki faga. O kuma be kono kai kanu ya. Ami kanu ne ko i koroga do kibi hinana. Ka hinana o ichie. Me kisi na sabara ta ku damo. I ka sabara, I farla fini. I ka wari. Fo fai halala kana damo. Abi kono ko ne ma hinama de ya. Ai kala mi ngi mo ke kui. Aga dona ka bonita kana damo de. Mbo ko ni fi. Mais papa comme c'est la famille mais problème ta la ça. I ko mun segane no ne be fe ka dunganda. C'est la famille kuma e bina famille ko kuma de fone wa.
E bina fam ko kuma fone wa. Nya fam papa. Mi ka fi kana damo. Oh, tida. Inye mala de. Na ma fusiri Amadu ka kula. Alaba bina bugor mako sambulu ya kwa. E sabara ko min dondo fla kula. Sabara dun flene ni e ma bara ni sabara idoron wa balidi. Anga anjo oro la de. Me ne ba do ne mun ken tola. Ika kene basiti alhamdulillah amba kramo akara fama ide okera kramo resina kana ka yoro blati ko de kacha na cliff lena mina ta fullai so na re ngonta do ngon ngeme ka fami kila ai kuma be mina me yin gele ke ki mo fongo wa itigana ciude kum chara ma nga nini wati temena beta mi dondo ni barose dumbia ne re kumba feka nyini ngal do tenkuela odu yin gele jume ika du kono nala ne be ka fendo yin sisa ne tika foi famiala kramo o kuma mune be ne ka du kono nana dumbia nam denke fla de be bulo ika du dinge follow alama here ko e follow okera alama suko gersige foni ga eka lagare obe baranyene mala wa obe ka wardo ni sora yere kosobe ani ere fana ne be don ne be ka bara orodo ifana be se ka fo alhamdulillah ite se ka ge fitri wale alama oche nga dinge follow o ye chugo de teneja ate fini nyene madu wa ni yayi iwa foko bulukulun do din fleni kata soro dumbia ka bara orola ye chugo ka ni be wa ka dinge flana fana o ye chugo ka ni be ni ye o muso ere ka ere ka lakare musomani dumbia ka dinge follow abi manifin wajude nere ko ni tado munde be ka to Amadu be tanto noko munde baladi walima ibe ka munde daka dumbia ne be don chemi hakli ka bu nga ni dusu bola doro yite nyuma kede aramadin dunga sabali de manifi bi bidote shini don de ayo bashite bilame karamo iye chende fo nga era bi bidonga kudon netiga jina tiga fuide de ke Amadu yere hakilina de yin ko nye ne alla di ka korofo ka dese kologoto ka fa nga ka fini nyina mado parce que anga dufle ne wardo bambulo ngona tro ga ni fini na sukunu ndo mo bina jigina yoro sorona nye kangare dai ka dese nga ka fini nyuma do mo gonye kora iban kologoto e boro dendo be arasa de kaduli Amadu arasala mare do koy nye fini sangada ma fini nyuma ba de pakle so kono yi ate so ngado akoko nde kadai kemle ngoro dundo demsen table yoro ne ko ne tina sika la sigi ko mina mina ka fini do ala ere ka denyo ko de kala jedoro dumbia nya fam gay ko mi jena tigala aba hakil non ke ka nwan dafa so ebe wati mina sisa dinga o manga ye chugo na swado la chenu ke bari sikidai ne ya beba foko doni beku wa baby kan nyuma ya don kosobe dinge flana infana nani bena akadiyo amandiyo awardo boka di makiga do ki yere abiti amena fora awere ka du dinge ere ni ete mami kan ye tienta ibo e finna squad la wati do la ni ya bi hono ko fato ere do e kon baro ni chemai karamo ere flani ni ko bu chugula dinge flana imanga musofuru kata sore ma donyi ni kadi dinge folo mawo oti chenyewa eta fa ki shila bowa oche ebe kanyene minko
e dumbiya ye olu fana ye dumbiya de hali ni e fatura sisan a bɛ fɔ k'e fatura a tɛ fɔ k'e banna bari e si de wulu ye n'i bɛ fɛ k'i siw caya e kɔni kan ka muso ɲini ka di i denkɛ fɔlɔ kɔni fana ma o ti tiɲɛ ye wa o ye tiɲɛ ye karamɔgɔ i ka nin hakilina in ka ɲi kojugu n'ala sɔnna tile filɛ na bɛɛ n bɛna muso dɔ ɲɛɲini ka d'a ma basi tɛ o bɛ diya n ye ala ka hakili ɲuman d'a ma ne bɛ sira ɲini fɔlɔ karamɔgɔ kana ɲinɛ ka taa du kɔnɔ dɛ n'ala sɔnna ni nin waati tɛmɛna i bɛ n ye i fɛ yen baro la dumbiya an ba Amadou. Afuna. O mamela. O fari man na don. E fari mandila. Ni fari ga ine. Ite wule ta ko na gi mayene. Ata mo papa o ga da kuna. Ata da kula sa ta fa na ki mangene bi ga yere. Awete no. Dite mara ite wule ta ko na. Awete me so. No ko e fari ro me bi gidi mi. O fari beri bi ganti. Amadou o esira ya ko ite wule ta docteur Sola. Mari jorle no do kana jora awete me ame. Ai wule ta docteur Sola ni mo la siran ko e. Docteur Sola ka sire bele ya. Ama pupo ai ngam ta docteur Sola. No de shi nga ba da ko no. Ntu fulo ba awete me. Ata da ko na sa wule ta ban. Fune. Ato tamai. Awanya na mo. Ni ama nyen sana. Ma. Ma. Nedo. Ay na tuwe. Ma de. Amadou mangene de. Ne Amadou mangene de bana blala. Bana ala kala tigara beteme. Ma we afo chugo be. Bana ala kala tigay. O echen. Ma bana blala. O echen. Me ala ma fo ko ni mangene ki ga ti ele docteur Sola de. Ile ga da nyoro ga le. I deneru amangene. Tete ba docteur Sola ga le mu bala. Demsen mo ba. Comme depuis ala e da ebe kuma ba fadon lan dungo ne ano ifa kono no nana iba nye fo nyena ni no ya bla damina odedu ne to ala kama ne ga yere lafiya kle ga kala jaje so mada chama ngoi me ala ga akila nyuma de annema Papa. O ma inyine na ne kwa. Papa ifene ga njabisa. Kanyine ko jumare la. Ni tuma chido fenye na. Oji meske. Papa ifene nyine ga disa ne ma fe ngo balon so kuntiga be mbolo. Oui. Godi ma shirero. Ala. Bon e kuma ko be na fo joli nyon. Ai, papa ni ere midne madoro ne bumne. Okay. Papa Nbea. Neni bana. Il va faire yame. Un problème foueta. Merci beaucoup. Ne vous m'en robez là. Il kelen ne kili. Papa, Allah rasiraja. Merci. Vraiment merci. Fune. Adun garadi. Nous les mangene. Amadou s'il est pour fa be yere. Ne me faire attendre docteur Sola di. Fune. Bana ye waati la ko ye an t'a to o bolo ma sinon ni ko ka taa ni Amadou ye docteur Sola san a soin ni fɛn ninnu bon waati dun ka gɛlɛn ne ma sisan i y'a ye. Bugari wagati ka gɛlɛn ma fa de bɛ e la wa Bugari walima e kunkolo bɛ fɛ ka wuli de ni e kɔrɔkɛ de Amadou ye i wolo kɔrɔkɛ e ala cɛ mun na hinɛ t'aw dusukun na a tɛ hinɛ k'aw dusukun na dɔɔni sa Bugari e ma bɔ ka wari bɔ ka di muso ma san o ko wagati ma gɛlɛn o ma wagati ka i balima wagati ka gɛlɛn i ma o de la san aw t'aw miiri sa ka hinɛ k'aw dusukun na dɔrɔn k'aw miiri ala cɛ se b'i ye bi sabali lɛ hayiya. Ne ko fa de bɛ fɛ ka wuli e la Fune ne de bɛ kuma la n ko i kɔrɔ de ne ye
Ni ye ne lajɔ ka ni manamana kuma ninnu ɲɔgɔn na fɔ ne ye ou bien k'i pɛrɛn ne kunna n bɛ fa bɔ fatɔ la ka don i la ne ma n ka wari ɲini mɔgɔ kama dɛ et puis fɛnɛ ne ka baara ko ni n ka fɛn ninnu mɔgɔ ma baara ɲini ka di ne ma dɛ ne ye n ka baara ɲini n yɛrɛ de ni nana ne lajɔ ka ni fɛn ninnu ɲɔgɔn na fɔ ne ye n bɛ fa bɔ fatɔ la ka don i la. Bɔgɔdɛ e ka waatigiya o tɛ ka cɛya ye koyi k'i ye baara sɔrɔ fɛnɛ o tɛ ka cɛya ye ala ye garisɛgɛ de foni ka tɛmɛ Amadu kan sɔntɛ i ma kalan kɛ n'a ye dɛ a ye kalan kɛ ka tɛmɛ i kan Bɔgɔdɛ bi de ne y'a dɔn k'a fɔ k'e ye cɛ ye mais muso hakili de bɛ e la n'i ka wari tɛ kɛ ka balimaw tugu n'i ka wari tɛ kɛ ka sinjiw tigi Bɔgɔdɛ nafa foyi tɛ ka balimaya la walayi bilayi. Funɛ e ma dɔn Funɛ jamana bilahi n kalela ala la bi ta kɔfɛ ni ye nin ɲɔgɔnna fɔ ne ye n b'i ci n tɛ da i cili ma dɛ n bɛ tila k'i datugu foyi tɛ bɔ a la taa kɔnkɔrɔ. Ne tigɛlen don i la koyi Bɔgɔdɛ walayi ne tigɛlen i la e ni musobakɔrɔ bɛɛ kan. Manamana mɔgɔ ye. Nkile. Musa Nkile. E nana. Awɔ. Ɔ denmuso yɛrɛ kungo ka mɔgɔ b'i la dɛ. Funɛ yan. Yanni ka don i tɛ taa. Funɛ. Funɛ. Naamu papa. An cɛ papa. A b'a ni ce. K'e kun mago bɛ ne na. Awɔ kɛ. A kɛra cogo di? Papa Amadu de man kɛnɛ walayi ne tun bɛ fɛ ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la de. Ko Amadu man kɛnɛ wa? Awɔ. Ani dɔ de ye accident kɛ yan. Dɔ y'a ta k'a bana de yan. Ayi a sigilen filɛ gan kɔrɔ a bɛ ka yɛrɛ ne bolo sumaya de b'a la koyi an ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la. K'i sigi gɔkɔrɔ ka yɛrɛ i yɛrɛ ma i cɛbakɔrɔtɔ ko sumaya sera dɔgɔtɔrɔso ko ma ngɔlɔbɛw bɛ yen juw bɛ yen a tɛ se k'o kɛ daga la k'a yɛrɛ furakɛ n'o ye. Tuwankɛ de ye Amadu ye cɛ ka kunna papa han mais a bɛ fɔ de n'a sɔrɔ maa kun man kɛnɛ sama sɔrɔ e taa ni maa ye dɔgɔtɔrɔso la n'a sɔrɔ Bɔgɔri kun man kɛnɛ sama sɔrɔ e taa ni Bɔgɔri ye dɔgɔtɔrɔso la hali Bɔgɔri muso n'a sɔrɔ o kun man kɛnɛ sama sɔrɔ e taa n'o ye dɔgɔtɔrɔso la i t'i miiri tɛ se ka taa ni Amadu ye dɔgɔtɔrɔso la. Funɛ e de bɛna fɔ ne ka du kɔnɔ n kan ka mun kɛ yan walahi e kunna jara e kɛra ne batɔgɔma ye sinon ne tun bɛ tili da i kan ni nin ɲɔgɔnna manamanakan wɛrɛ fɔ n ka du kɔnɔ n bɛ kabako da i kan e da bɛ du dɔ ci walahi i da de b'i bolo wala ni ala ci b'aw wulu jibatɔ e bɛ kɛ mun maa sugu ye tɛmɛ ka bɔ ɲɔgɔn ne t'a dɔn nin dennin bɛna kɛ den qualité o den qualité bilahi i kunna jogo kelen. Yo Amadu cɛ wuli an ka taa gɛrɛ na kɛ nin ye ne yɛrɛ jigitɔ ye tan n ko n bɛ tɛmɛ yan dɔrɔn k'i cɛ quoi. Ne fari man di la kosɛbɛ ten ko mun b'e la. n tɛ cogoya la bi quoi ça va pas trop. Mun y'i sɔrɔ. n b'a fɔ farigan dɔ de bɛ fɛ ka cun kan quoi. E dun sigilen b'o cogoya la tan. i nali yɛrɛ diyara ne ye koyi. i tun bɛ se ka n dɛmɛ ka taga Fatumata fɛ yen. Fatumata o fana ye jɔn ye. walayi denba ɲuman dɔ de don n'an taara i yɛrɛ bɛna dɔn ko muso ye mɔgɔ ɲɛnama ye n'i bɛ se ka n dɛmɛ an ka taga yen. O bɛ min. a bɛ kɔfɛla la ne yɛrɛ tun t'a dɔn mais a man janya na kosɛbɛ. cɛ nin tɛ ɲɛnama wuli an ka taa bani. cɛ i fana k'a la i k'i jɔ dɔɔni sa cɛ e cɛ de ye o ou bien han. fana man ɲi. Grand chef, merci. Yanwa. Anke. Anke. Nse. Ere Fatumata ya. Awɔ ne de Fatumata ye. N nana ni Amadu de. Mala. Wallahi n terikɛ de don. Ne de tɛmɛtɔ ka taa gɛrɛn na dɛ. N filɛ n ko n bɛ tɛmɛ o ka du fɛ k'a wele n'a ka se ka taa ɲɔgɔn balo gɛrɛn na. N taara sɔrɔ a bɛ nin lahala la. Ko a fari man d'a la. Nin ye kabako fɛnɛ ye dɛ. Olu ka du bɛɛ mɔgɔ si ma se ka taa n'ale ye dɔgɔtɔrɔso la. Fatumata, ninnu ka duko kɔni wallahi ni Ala yɛrɛ tɛ maa si tɛ ninnu ka duko in cogoya dɔn.
hina ko kuma te du ngono wallahi men fene jugu yara de ka dese tan do no wala na le ka ta da docteur sula ka ta laje ne rab na la de karamogo ke do be ko karamogo wenze ona fa ka di kusebe afa be malo yauma mina laje ka ta kuma nyefoyi o kase ka ta kuma ni fai o mana ke o ba furake ni fene ka jugu sane ka mo bana ka sene eta be ma mo shima se ka ta no edu mu me be docteur sula ko to tan do doro hina fene ta nunu ndusukuna de Amadou ifo abi no ya me ameta docteur sula sa ya me awa Fatmata ama akokete ne beta karamo ke enfi ne ba nyefo wala sa to gumina akase ka boni to gaina no te aga jugure Amadou kana suno ko de kana suno ko o mai banana ya me na meta afo karamo ko wenze o ne bna folo ne na bi do so kana sa me ga shakita ameta docteur sula Amadou ameta docteur sula sa ifo abi no ya me Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Karamogo. Somogo du. Alhamdulillah. Baste. Amba. Nse. Aba Amadou biyani wa. Awa be no. Ando derbe sokono. Asomogo foi masia. Ayu mogo chima se na ma somogo foi folo. Afama se aba masia folo. Mogo shi wat bona mogo shi masia ne drone be ya no. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Aba. Aw de Amadou dunya ga mogo ye wa. Awo. Okay. Bon, ara ordonnance fleur. Basite. Aka jugo ka so ma. Bon, bana bi etamina san. Amandugo ka so be ma. Afari kafsa kusebe. Alhamdulillah. Mais ordonnance mi fleur ni. Ni ma fila kan ga be watan ani keme fila ndorome tane ma abaw jilaja ka ordonnance kono furaw bela jelen san bi ani shinene nyongote suna mando gore nyabe so amago be fura do la pour que anga baraka se akela ngoro inshallah nala sona nyabe so ala okay merci iniche akara mo ga be ke chukolista wari kon mene kunya ayi ira lafiya nyabe so na kuy watan adese tulaw atoma nere ba don kan ake tukamina ya famu karamu ne balmam so ere toko ne to Fatmata alhamdulillah imo sebe vraiment mo kadi me Amadou yere mo nyena ma yere karamu Amadou ye mo nyena ma badi wallahi neni famu nere ba don ni ko fe ne kan aminge sisa ne ba fa de ko ntigeji ne bu ka du infembe do ya famu nangata ikata so eki hakilatike ni bana imbe ba ala ko ke ko na la sona ma ni ordonnance inta ni be san foka femere yela ka ya famu nangata eki hakilatike Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Karamogo. Dumiya. Ishi karamogo. Karamogo bigoni. Ina na fe. Bashi konti. Bashi bene. Bashi juguma yare de be. Tukodita. Idenge ke Amadou. Ka kuntara docteur Sola. Awo chelo. Kwa fari kumandala. Atara docteur Sola. Ka bana manya de. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko karata nere tara sawi ne wule kaka bana ndado ko tifodi re kumala tifodi jo fembe da fen Bugari oui papa Salam alaikum karamogo. Bugari ka kene bashi te alhamdulillah aba Edamne. Kay korage akumangena kadra docteur Sola. Wow. Kaka bana manye.
Allahu akbar. Ni nga dogala ka barala. Wala nala kitira ko mina o de beke ko. Me ni gilara de na manya kere ka ban o ya kele ne da Allahu akbar. ala mana mun kala tsega jalaki da wa mo ko tese kala yin nga kiya ke kuntu me fanala amen dala de kunde karamo afo solution ngon men ko la limana te sa jonga limanya am ko to ala bulu karamo sisa na manya ko bani kere ka ban ami fere de ke suturale ko bina ke togomi ane sarakatu kan bobo togomi na suno kuma chama yo to ko no nafa de ka dogo sa nere na kun ko yo suturale ko ni mishi war ko ni saraka war ko di sawo yai nani jama ka dun so kono o kan asro nunu ko nunu nyana bolaw ko so karamo lemene wa kema bele ngono o mancha ayi o mancha ibeta sugula comme erete demseni ama sene ka fem fie ni ko nuna ko sobe na la so mishi mana sa ire ka passe o boala atoka nga to mebo do to ay malo warni so wari ote la sana karamo est-ce que yera kun teni mile ibe ni faraka o jele wa binani o be dokala o be jisongo ni boson wala ibo faraka na la sona embe mentela kata okola ke ote ala kalimania dama kana ko jansan folo abse ka fo duko na moko doranye folo angana fo ma woro awo ma fo duko na moko ne rebe kla kata fo misrela wala si sigida mato ma na la sona bugore iboro ne kujugu bade kene ne re de flekan di fa ba avec todi on amel ni limana de tare sisa iba fe musoyi ne re bna nyafa bay mais kana so adogoni ga ba kala ma de o ki nyafam wa ne be dun so hono fulo Orogia. Boya. Isigi. Woro. Amadu ka bana manye. Amadu jo. Amadu. Ne Amadu. Sabalisa. Amadu, ika ni bana inde senfe ne ya don ka fo ko ika ko mambo isoma shi bolo bari u bebe ki ke fugari u bolo ika gelai yere nodi Amadu ni mani fiya yiri la ka ti fe frofo itala ibe kar de saka joko ga munne ba to u be se ka kife e kan nga nyenyine de sisan ka doki yere e kan nga wuli de sisan ka saliya dabla ka yambla peu ka ta fenyini chuka menen dobse ka duso chugum o hukumu de konnala ikani banayin kono o ne tara fo somoyi ni fatula o ye war mundi ko ka suturali ke no yi ko ka ta mishi sano yi o bena wa keme ani doni ma
a ka n'i dabali ban nka a suguyaw bɛ kɛ o 100,000 dɔɔni i ka ordonnance wari bɔr'o la n balimamuso min sigilen filɛ Fatumata mɔgɔ ɲɛnamaba don a tun y'a yira n na k'a b'a wari sara n k'a ka ɲi n ko aw ka du kɔnɔ wariko tanya tɛ Amadu ko dɔrɔn don o de hukumu kɔnɔ n taala yir'u la k'i fatula o ye wari di ko ka taa misi san o misi san wari de filɛ n bolo yan n bɛ n'a wari d'i ma wari tɔ ye 100,000 dɔɔni ye i b'i gɛlɛya i bɛ Mali bila i bɛ taa fɛn ɲini n'o ye cogoya min na i bɛ se ka segin i kunkɔrɔtalen i ye n ka kuma faamu wa Amadu ne bɛ min f'i ɲɛna ka da o kan Amadu i ye cɛ de wa i ye den dusuma de Amadu n'i taara fɛn ɲini min kɛra i la so Amadu i b'a bɛɛ kalama Amadu i tɛ denmisɛnnin ye n'i taara kana ta k'i bɛ taa i ɲɛbɔ mɔgɔw fɛ ta i taa kun dɔrɔn na wa n'i ye fɛn fɛnɛ sɔrɔ i k'i kɔfilɛ so la i ye n ka kuma mɛn kɔni Ala ka hɛrɛ k'i minnu bɛ tunga fɛ tunga diyaɲɛ tɛ koyi fɛn dɔ de y'u labɔ yan ka taa n'u ye tunga la o fɛn kelen o de bɛ wele ko dusu n'i ye denkɛni o denkɛni ye k'a faso bila faso goyaɲɛ tɛ nafolo ɲini de don i fana bɛ ka taa o de la b'a dɔn i b'i diyaɲɛ ko fɛn caman ye nka i k'i ɲɛ ci o kan i k'a dɔn k'a fɔ k'i bɔra maaw de kɔ wa maaw de fana bɛ k'i makɔnɔ yan nɔ i ye n ka kuma faamu wa wari filɛ nin ye y'a fɔ aw ni ce ne bɛ se ka fɛn o fɛn fɔ o y'aw ci dɔrɔn sira b'i bolo a fiɲɛ k'i yɛlɛ sini ka fune ko Amadu sara Amadu ma sara i ko di a tigi ka cɛmɔgɔ k'ale yɛrɛ de a tigi y'a minɛ ka taa bila gari la k'a bɛ ka taa tunga la Amadu ma sara papa ka taa Amadu bila gari la awɔ n ye nin faamu e ko mun ma Amadu ma sa koyi Amadu ma sara a tigi ka cɛmɔgɔ da de kɔni ma k'ale tɛ Amadu bila gari la k'a bɛ ka taa tunga la de ayi karamɔgɔ tɛ sɔn k'a fɔ k'a y'anw nɛgɛ sa ne kɔni tora karamɔgɔ ye mun f'a ye mɛ Amadu ma sara ma nin ko in mana kɛ cogo min na an bɛna a ɲɛ bɛrɛbɛrɛ dɔn nin jara ne ye sa walayi nin ne ka laɲini de ye du in kɔnɔ yarabi ama ne bɛ se ka dugawu min kɛ Ala ka tunga diya Amadu la an bɛna a ye wallahi ne ye karamɔgɔ sɔrɔ ne ye karamɔgɔ sɔrɔ n bɛ karamɔgɔ faga a bɛɛ ala cɛ e karamɔgɔ cɛkɔrɔba to bɛ se ka taa nkalon tigɛ tugun ko mɔgɔ den sara ha i bɛ se ka kɛ cogo di i karamɔgɔ kutu to dugu bɛɛ bɛnnen bɛ mankan mɔgɔya kan i tɛ se ka kɛ wallahi i tɛ se ka kɛ karamɔgɔ i jɔ i ni cɛ fɔlɔ karamɔgɔ ye fɛn dɔ kɛ na a ma bɛn ma dɛ wallahi a ma bɛn ma ne tun t'a dɔn k'a fɔ karamɔgɔ k'e bɛ sɔn ka nin kɛ ne na karamɔgɔ wallahi ne bolo fila de tun fan bɛ e la tewu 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 i b'a dɔn ko ne ye n bolo fila bɔ i kan karamɔgɔ e bɛ taa nkalon tigɛ ne ko ne den sara k'a sɔrɔ ne den ma sa karamɔgɔ wallahi fɛn dɔ bɛ yen diɲɛlatigɛ la kana sɔn a ma sa ni maanifin y'a ka bonya da i kan kana n'a tigi sara ni jigilatigɛ ye hali ni ma se k'a tigi sara kana jigi tigɛ sa karamɔgɔ nkalon bɛɛ ka fisa diɲɛ kɔnɔ fo mɔgɔ saya nkalon surtout ne den ne ka du denkɛ fɔlɔ karamɔgɔ wallahi nin ma bɛn ma dɛ karamɔgɔ e ye nin kɛ ka da kun min kan wallahi i b'a fɔ de sinon diɲɛ b'an fɔra yan bi bilahi ne tɛ se ka jɛn ni sa ne tɛ se ka jɛn ni sa cɛ e cɛkɔrɔbatɔ e dugu alimamitɔ bɛɛ bɛ k'a fɔ ko karamɔgɔ n'a fɔra e karamɔgɔtɔ yɛrɛ min i miiri ala la ala ne ye nin kɛ kuma an bɛ taa miiri sa o tuma danaya bɛna ban diɲɛ kɔnɔ wa an bɛ taa jɔnni de la bilen ne ko Dunbiya naamu e tɛ ka maloya nin fɔli la dɛ ne bɛ maloya cogo di e de kan ka maloya Dunbiya e bɛ k'i ɲɛ jɔ ne de ɲɛ la ka nin kuma fɔ ne ye ne ma ɲɛ jɔ e ɲɛ la k'a fɔ n bɛ taa ɲɛ jɔ jɔn ɲɛ la k'a fɔ jɔn ye nkalon tigɛ ne e de m'a tigɛ wa ne ye nkalon tigɛ hali sini ne b'o fɔ dɛrɛ i ye nkalon de tigɛ i b'a kun de fɔ subhanallah hinɛ banna maninfinw dusukun na komi adamadenya la hali adamaden bagan tɛ kariya ka fɛn dɔw kɛ a bagan ɲɔgɔn na
nga sisan bi maaw de be kara ko ko mo ɲɔgɔn na Dumbuya Amadu ye mun ye ala delo kɛ I denkɛ fɔlɔ tɛ wa n'a fɔra ko Amadu ka ordonnance kun tɛ tɛmɛ 10,000 kan nga I denkɛ aw dɛsɛra ka 10,000 di I denkɛ kɔrɔbalen ka furakɛ Dumbuya ne be e dɔ ye ko n tɛgɛ ci ni ne kun taara fɔ e ko e denkɛ de kun bananen bɛ dɔgɔtɔrɔso la e kun b'a fɔ ko dɔrɔmɛ 1 t'i kun nga komi den I m'a miiri fɛn ye I bolo ti kɛ fɛn ye ne y'a dɔn k'a fɔ o de la ko e tɛ dɔrɔmɛ 1 don I den na n'a su tɛ ne bɛ taa fɔ e ye k'e denkɛ fatula hali e m'a fɔ ne ye k'i bɛ t'i ɲɛ da a su kan hali e m'a fɔ ne ye k'i bɛ taa yafa deli a fɛ I fɔla ka mun kɛ e fɔlɔla ka mun kɛ I ye 100 de compter ka di ne ma ko ne ka taa misi san o misi bɛna kɛ mun ye n'o bɛna kɛ saraka di I denkɛ ka banni saraka misi in bɛna k'o di bamananw bɛ sɛnɛ dɔ fɔ ko ɲɛ n'i ka jɛgɛ jalan kɛ ka su fifa n'i tun y'a kɛ nanji ye k'o da banabaatɔ ma o b'a lafiya ne ye nin de dɔn e denkɛ I ka lagare n'o ye 40,000 de di 40,000 ko ka ji ni boisson san 40,000 aw ti jɔrɔ e yɛrɛ Dumbuya e ma jɔrɔ I denkɛ ka bana la f'a ka saya jama min bɛ na mɔgɔ minnu bɛ na u k'a sɔrɔ k'a fɔ ko misi fagara awɔ ni boisson ba in kun dira saraka la awɔ ni tamaro ba in dira awɔ ni ji ba in kun bɛ yen jama ɲɛkɔrɔ ko Dumbuya I tɛ min kalama dɛ I ye wari o wari compter ka di ne ma ne y'a bɛɛ de cɛ k'a di Amadu ma n k'a ka Mali bila ka taa tunga la ka taa ni lafiya wa Dumbuya n bɛ fɛn kelen f'i ye mɔgɔninfin kana jɔ mɔgɔ si la k'a fɔ ko wari t'a kun bi kana tigɛ maanifin si la ko fɛn t'a bolo bi I ɲɛ bɛ bere la I t'a sininaman dɔn dɛ don dɔ la e bɛ siri Amadu la yan wa bi ta kɔfɛ n'i nɔnɔ I jɔ ne da la ni kuma na suguya 2 la fɛn min bɛ tigɛ ɲɔgɔn na adamaden lankolon Oh merde. What? Comment du masa oui? Made, iti bona la dia. Nyebe mko ka bara chena bini joko Amadu masa dunta bota. Ne kam mega Amadu ka saya la. Allahu akbar. Bugari. Ko jume wa? Ke ga bara chena de wa? Aya bana. Kabini sakele. Ne te sigi che bara ke bali kuna de. Naje ntan sanfɛ fɔ duguma n tɛ nasɔngɔ dafa ɲakɔ du kɔnɔ aw yɛrɛ ka dudenw bɛnnen tɛ ko la kuma tɛ ko e ka nasɔngɔ dafa n bɛ min f'i ye n bɛ tile 2 de d'i ma n'i ma baara ɲini Bugari ne bɛ n ka minɛ ta n bɛ taa n fa fɛ yen e bɛ se ka baara sɔrɔ cogo di k'e ma projet wɛrɛ ɲini k'o bila I bolo kɔrɔ mɔgɔ bɛ se ka kɛ baarakɛlen ma dugu kɔnɔ yan nɔ ala k'a to I kana baara kɛ n tɛ sigi fɛnniya kunna Allahu akbar Bugari k'e ka baara tiɲɛna de wa Papa Namu wallahi n ka baara tiɲɛna cogo di ta e yɛrɛ b'a kalama ne tun bɛ baara kɛ Amérique ONG dɔ de la bon o président jamana ɲɛmɔgɔ u ye décret bila ka na ko k'a datugu k'u ka mɔgɔw ka segin ka t'u ka jamana la d'accord ne ye nin faamu ne bɛna kira ma fɔlɔ n'a fɔra k'i k'a to n'i m'a to n'a to n'i kɔrɔ I kelen b'a cɛ ala e bɛna ne minɛ ka kɛwale jugu ninnu ma ka d'a kan ne ma kelen ka denbaya ni ɲɔgɔn cɛ e tɛ mun kalama hali ni alijinɛ dayɛlɛla mɔgɔw ye midi k'u ka don zurɛri b'a sɔrɔ e ma don e bɛ se k'i ta kɛ nin cogo la
k'i ka denmisɛnniya kɛ k'i lamɔ k'i don ekɔli la ka fini ni samaraw bɛɛ san e ye e selen i tɔnɔ dun waati ma o tuma e bɛ fɛ ne ka tila k'o tɔnɔ dɔ ɲini ka di e ma wa e bɛ kɛ mun den sugu ye ne bolo papa tiɲɛ don ne donna ekɔli la ne ye kalan kɛ mais kalan fana baraji ye baara de ma se ka sɔrɔ fɔlɔ kalan yɛrɛ ye baara dɔ de ye a ma nɔgɔn ne ko n k'i ka duwawu dɔrɔn de kɛ n'ala sɔnna ma n b'a tɔ n b'a ko ɲɛɲini o tuma na o ne bɛ ji den bɛɛ kɛ dugawu kɛla e ye wa e dɔgɔnin filɛ la a tɛ baara la wa i tɛ jɔn ka kuma kelen f'i ye a manamana ko ne tɛ don a la n tɛ dugawu kɛ o n b'i bila ka taa Makan de wa Amadu de man kɛnɛ walayi ne tun bɛ san ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la de ko Amadu man kɛnɛ wa ani dɔ de ye accident kɛ wa dɔ y'a ta k'a bana de wa ayi a sigilen filɛ gan kɔrɔ a bɛ ka yɛrɛ ne bolo sumaya de b'a la an ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la k'i sigi gɔkɔrɔ ka yɛrɛ i yɛrɛ ma i cɛbakɔrɔtɔ ko sumaya sera dɔgɔtɔrɔso ko ma ngɔlɔbɛw bɛ yen jugu bɛ yen a tɛ se k'o kɛ daga la k'a yɛrɛ furakɛ n'o ye furakɛ de ye Amadu ye cɛ ka kunna papa han mais a bɛ fɔ de n'a sɔrɔ maa kun man kɛnɛ sama sɔrɔ e ta ni maa ye dɔgɔtɔrɔso la n'a sɔrɔ Bɔgari kun man kɛnɛ sama sɔrɔ e ta ni Bɔgari ye dɔgɔtɔrɔso la hali Bɔgari muso n'a sɔrɔ o kun man kɛnɛ sama sɔrɔ e ta n'o ye dɔgɔtɔrɔso la i t'i miiri tɛ se ka taa ni Amadu ye dɔgɔtɔrɔso la e funɛ e de bɛna fɔ ne ka du kɔnɔ n kan ka mun kɛ yan walahi e kunna jara e kɛra ne ba tɔgɔma ye sinon ne tun bɛ tili da i kan ni nin ɲɔgɔnna manamanakan wɛrɛ fɔ n ka du kɔnɔ n bɛ kabako da i kan e da mɛ du dɔ ci walahi e i da de b'i bolo wala ni ala t'i bɔ ka wulu jibatɔ e bɛ kɛ mun maa sugu ye tɛmɛ ka bɔ ɲɔgɔn rɔ ne t'a dɔn nin dennin bɛna kɛ den qualité ye karamɔgɔ y'a fɔ ne ɲɛna ko ni ne ma tilen ka denma ni ɲɔgɔn cɛ ko ala tɛ yafa ne ma nka ne ma karamɔgɔ lamɛn ne tora ni dungo nɔfɛ ka to yɛrɛ sago kɛ ani yɛrɛ bonyana fo ka na se bi ma ne ka ko bɛɛ ɲaminen filɛ ala ne b'i deli kana ne minɛ n ka kɛwale jugu ninnu ma ne tun bɛ fili ba de la nka ne tɛ don ni fili ɲɔgɔn wɛrɛ la masa jalakibali ne b'i deli Papa, itu na dumuni sigira. Ne falen do. ni extérieur numéro dɔ yɛrɛ i fana bɛ se ka kɛ jɔn ye oui allo cɛmɔgɔ Amadu de don oui n bɛ Espagne alhamdulillah cakɛla tile fila ye dɛ barada dun alhamdulillah ka fisa oui, ala kanu. Ado, bara bɛ sigilen bɛ sen kan sa. An b'a la dɔɔni. Alhamdulillah. Ne ko Funɛ ka nouvelle b'i bolo n dɔgɔmuso. Wala i dɔgɔmuso de. A bɛ basi foyi t'a la. Ok. N'i bɛ se k'a fɔ a ye ko n bɛ fɛ ka kuma a fɛ. An ka kuma WhatsApp kan. Ok, problème foyi t'a la. Ni wulila dɔrɔn n'i ka numéro d'a ma. A bɛ diya n ye. M'a fɔ a ye n k'a ka kuma i fɛ. Wala, i b'a fɔ a ye ka gɛlɛya. Amadu. Oh, cɛmɔgɔ. An b'a kɛ ten, ok. Ok, problème t'a la, merci. Ah, Bageti. Cɛ m'a f'i ye ko yɔrɔ in man di nka a b'i n'a fɔ cɛ Amadu taacogo in e ko ne yɛrɛ bɛ sɔn ka taa nin jate minɛ maa tɛ ala ka kow bɔ fan dɔn cɛ i mana don dɔw la a bɛ bɔ tewuliba ninnu na cɛ
A bɛ ɲɛ. Karamɔgɔ. Fatumata. An ɲa. Somɔgɔw dun karamɔgɔ. Baasi tɛ yen. A kɛra fama yɛrɛ. O kɛra. Hali i t'i ye. Walayi. Baasi t'i la? Baasi foyi tɛ. Alhamdulillah. Yan n'aw ka du ye. Awɔ kɛ yan n ka yɔrɔ de. Ne bɛ tɛmɛ yan siɲɛ caman nka n t'a dɔn k'i bɛ yan. Ne bɛ bɔ yan nɔ. Baasi tɛ siɲɛ wɛrɛ ni n bɛ tɛmɛ n bɛ don ka foli k'i la. O bɛ diya n ye kosɛbɛ. Baasi t'a la. Kari baasi t'i la. Baasi tɛ yen. Denbaya dun. Baasi foyi tɛ yen. Kari baasi t'u la. Alhamdulillah. Ne ko karamɔgɔ. Fɛn kibaru dɛ. Amadu wa? Amadu kibaru. Amadu a kɔni taara a bɛ yen baasi t'a la kana jɔrɔ. Karamɔgɔ ne famana Amadu kibaru ya ma dɛ. Ala a terikɛ min nana a bila yan nɔ. Olu si ko k'olu t'a kibaruya dɔn. Wa ne ma mɔgɔ fɛnɛ ye min ko k'a y'ale wele. Fatumata kana jɔrɔ. I b'a dɔn denkɛ ni kunkolo ye filenkolon de ye n'a cila yɔrɔ min na i b'a sɔrɔ yen de y'a ci yɔrɔ ye. Amadu ye cɛ min ye ne b'a dɔn k'a fɔ maa min don n'a donna ko o ko la a bɛ nɔ bɔ o ko la. Kana jɔrɔ a ka tunga la. I y'a faamu? Ni Ala sɔnna tile fila na a bɛ sɔn ka weleli kɛ. I ye n ka kuma faamu wa? Ne t'a ko jɔrɔ bɛ n na kosɛbɛ dɛ. Ayi kana jɔrɔ o la ne b'a dɔn a bɛ nɔ bɔ nin na. I y'a faamu? An bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn Ala ka hɛrɛ nɔgɔya ka tunga nɔgɔya ale ni tungarange bɛɛ lajɛlen ye. I ye n ka kuma faamu? Baasi tɛ. Ani hakili sigi. Awɔ kana jɔrɔ o la. Ayi ka to ka na bɔ n na dɛ. N'Ala sɔnna. Kari baasi t'i la. Baasi tɛ yen. N bɛ na ci la. Awɔ. Ala ka se ni ɲuman ye. Inshallah. Aba. Bawar. Nasɔngɔ nin ne bɛna taa sugu la. Fifi, depuis quand e bɛ ne ta ne dugulen tɔgɔ ma? A y'a barika Ala ye. Ne hakili e ka den wuli don a dar'e la de k'i tɔgɔ ko Bawar. Wari di ne bɛna taa sugu la. Kuma caman ba in nege tɛ ne la. I b'a dɔn wari tɛ ne bolo bi dɛ. I t'a lajɛ cogo sugu dɔ la. Ko jumɛn? Wari foyi de tɛ ne bolo bi. Ko wari tɛ e bolo wa? Fantanya bi la o ye tiɲɛ mɛ nasɔngɔbɔ ye diyagoya de. N'i ma wari di ne ma ne ta ma gɛlɛya ko la koyi. Ne bɛ taa n fa fɛ ka taa n kɔnɔ fa ka na don ka da i kungo de b'i n'i somɔgɔw bolo yan nɔ. Aw kana dumuni kɛ aw si den yɛrɛ kɔnɔ yɛrɛ. O ta Fifi tɛ de ya? Ne yɛrɛ de don. Ne ko n ko wari t'i bolo ne bolo solution dɔ kan ka sɔrɔ i bolo. Ni wari t'i bolo i kungo de. E bɛ fɛ ne ka jumɛn de kɛ sisan? N bɛ solution bɔ min? Ne ka solution bɔ min e ɲɛ bɛ ne la dɔ de la. Wari di ne ka taa sugu la. Vraiment muso yɛlɛma ka di dɛ. Ne bolo don dɔ tɛmɛra ne balimakɛ banabagatɔ kun dalen bɛ bana la a ka ordonnance wari kun tɛ tɛmɛ 50,000 de kan. Ne y'o jɛ wari la ka 40,000 jɛ compter k'a d'e ma i ka balimamuso kuntigiya la. Bawar de i t'i jɔ ne ka tiɲɛ f'i ye i ka nin ziirindaba in nafa foyi tɛ ne kan. N'i bɛ ziirinda kɛ i bɛ denmisɛnninw wele ka sigi ka ziiri nɔ ne ko de i ka nasɔngɔ di ne ma ne ka taa n ka na san. Est-ce que i bɛ ka ne ka kuma faamu wa? Bi de sera e bɛ nin fɔ ne ma dɛ. N'i ye e sigilen ko bi sera dɛ kunu tɛmɛna dɛ bi ka gɛlɛn ma dɛ o ye fuwariya de sunu cɛ foyi tɛ min b'i sigi ko kunu tɛmɛna ko bi ka gɛlɛn ma i bɛ wuli ka taa dɔ k'i yɛrɛ ye de. Nasɔngɔ di ne ma ne ka taa sugu. Ko bɛɛ juru bɛ sabali la. Bi de e bɛ nin fɔ ne ma o tɛ. Komi i ma sa fɔlɔ ko foyi juru t'i la dɛ i tɛ n ka nasɔngɔ di yan. Wari tɛ ne bolo wa kuma ka duma tɛ n da. Ala sago e bonya b'a la. Bugari komi wari tɛ e bolo Ala sagoya ne bonya b'a la o y'i wolo de n'i ye wari sɔrɔ waati min na i bɛ na wuli n bɛ taa na san ka na sunu kɔngɔ b'i fa n'i ba dalen faga so kɔnɔ ne ka sira foyi t'a la. Ne ko Funɛ projet jumɛn de bɛ se ka marché Mali la nin wagati min na parce que a ka di n ye ka investissement dɔ kɛ comme ça ni wari caya quoi n'an y'o kɛ ka sini ɲɛsigi cogoya dɔ la i b'a jateminɛ e yɛrɛ bolo projet jumɛn de bɛ marché nin wagati la Mali la. Amadu ne kɔni taara projet min kɔni bɛ marché Mali la sisan parce que sisan i mana projet o projet dayɛlɛ bɛɛ b'a essayer ka don o la de ne kɔni bɛ mun f'i ɲɛna i bɛ ka mun kɛ yen nɔ i banba i k'i ka baara kɛ fɔlɔ ko fɔ an bɛ projet ko in ɲɛnabɔ.
Ah, ok, n y'a faamu. O kɔni an b'o to kɔfɛ ta kɛ. Na bɛna wari ci ma. Wari kan ka di kɔnɔdenw ma. Nka karamɔgɔ ni Fatumata ta i b'i jilaja olu k'u ta sɔrɔ joona. I y'a faamu wa? O dukɔnɔdenw i b'a tila k'u ni ɲɔgɔn cɛ. I kana ɲinɛ mɔgɔ si kɔ, i y'a mɛn. Amadu n y'a mɛn. Ni Ala sɔnna ma n tɛ ɲinɛ mɔgɔ si kɔ. I ni ce ni baraji. Hali bi Ala ka baara tɔ sinsin. Ala ka wari camanba sɔrɔ. I ni ce. Amadu ko ne ka taa wari bɔ ko k'a di dukɔnɔmɔgɔw ma. Ala! Mɛ ni ninnu bɛ miiri han ne na wari di nin ma Amadu ko ten walahi ni ninnu bɛ miiri u ma ka maga wari in na. Mɛ n bɛna mun kɛ n b'a dɔn. N bɛ taa wari bɔ ka dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ wele ka wari d'u ma. N'u bɛ miiri u ma ka wari minɛ walahi. Jabakɛnɛ Badara ale ka jumɛn bɛ yen? K'a tɛ cogo la. Cɛmɔgɔ dun? Depuis sɔgɔma an sigilen bɛ yan. Cɛmɔgɔ yɛrɛ wulila k'a bɛ taa ci dɔ la an taara a bɛ taa ci sugu min na o. Depuis sɔgɔma? E yɛrɛ i tɛ ka ye gɛrɛ na sisan dɛ. Cɛ n ko ne ye nasɔngɔ ɲini n'a ye sɔgɔmada fɛ ne sɔnnen don ka taa mɔmɔ fɔlɔ ni ne m'a ɲɛɲini ka cɛ a ma ɲi dɛ. E yɛrɛ b'a kalama nasɔngɔ ɲini tɛ se ka sigi dɛ. O ye tiɲɛ. Cɛ non a kɛra baara ye. O y'a nasɔngɔ bɔlaw kɔni ka ko ye. An kɔni an tɛ ɲininka nasɔngɔ la yɛrɛ. Hali o don an ka courant facture nana bɛɛ ɲininkara a la fo ne. A tɛ n kɔ a tɛ n ɲɛ mɔgɔ bɛɛ ɲininka. N ka cɛ i lafiyalen. Lafiyalen don Dɛrɛsi. Ni den yɛrɛ a bɛ joli na sisan? Den bɛ laban yɛrɛ de la o. Laban? Wa Jabakɛnɛ. Chef de Jomɔgɔ. I ka na wala. Awa. Cɛ an yɛ de. E kun tununnen don dɛ. Wa cɛ n jigila wo dɔ la cɛ. Ne yɛrɛ fɔli ko sisan k'i wuli a bɛna e kun taara min? Cɛ n taara iriya de la quoi. Iriya? Awɔ. O ye mun fɛn ye? Mɔgɔ minnu bɛ kɔ kan olu bɛ wari ci mɔgɔ ma yɔrɔ min na quoi. N'i ka mɔgɔ bɛ kɔ kan sa a bɛ wari ci yɔrɔ min na n'i bɛ taa ta quoi. Wala n kun taalen don yen de. An ye gawo an t'olu yɔrɔ dɔn. Yɔrɔ dɔn. Kibaruya jumɛn bɛ yen? O kibaruya jumɛn bɛ yen? Non i komi n terikɛ donna Espagne. Bon o de tun ye n wele ka wari dɔ ci n ma ko n ka t'o ta k'o bila n kun quoi. E terikɛ jumɛn? Amadu kɛ. Amadu de ye wari ci e ma? Amadu. Amadu de donna ka tubabu jamana in na? Amadu de donna Espagne. Amadu fana ye wari ci e ma fana? Awɔ. Cɛmɔgɔ. E y'a minɛ? O fana ye mun kuma ye? A nɔ cɛmɔgɔ tiɲɛ na ne yɛrɛ tun bɛ miiri e tun man ka wari minɛ. Sani Amadu ka taa Espagne aw ko bɛɛ da Amadu kan yan. Aw kuma na sugu bɛɛ fɔ a ma yan. Walayi Jabakɛnɛ o ye. O bɛ wari ci e ma bi e fana b'o minɛ k'i yaama n'o ye. Ido ne tɛ ka min faamu. A ye kuma sugu bɛɛ fɔ a ma. A ye o ye olu de ye quoi. Badara ni e o ye aw de ye sinon ne kɔni tɛ o. Ayi grand chef a dɔ yɛrɛ e yɛrɛ Amadu lagosi gɛrɛ ne yan nɔ. E yɛrɛ di Amadu lagosi gɛrɛ ne yan nɔ. E ko Amadu tɛ foyi ko Amadu tɛ foyi sɔrɔ e yɛrɛ da yan. Ne tile kelen ma fɛn fɔ Amadu ma. An de tun b'a lagosi yan n ko a ka tiɲɛ to yen. N ko ne ɲɛ bɛ nin na cogo min na n ko nin bɛ don da la. Wa a taara donna da la a ye maa min wele o kɛla ne ye ka jeton di yan ko n k'a bila n kun. Cɛmɔgɔ e sera ka Amadu ka wari minɛ. A ye dɔ ta. Voilà komi i b'a dɔn teriya ye fɛn dɔ ye n'i ye hɛrɛ sɔrɔ a ka kan i ka hɛrɛ dɔ di teriw ma quoi. Voilà bon nin ye 2000 ye a bɛ nin minɛ a b'a tilan 1000 quoi. E bɛ 1000 ta i bɛ 1000 di Badara ma quoi. Amadu ye wari min ci e ma e nin b'o de la ka d'aw ma. Awɔ. Ayi cɛmɔgɔ kɛcogo foyi t'u la o ma Amadu ye joli ci e ma. Ne ko est-ce que a ye hɛrɛ mɔgɔ ye fɔlɔ wa? N bɛ taa wari labɔ n bɛ na n bɛ wari d'a ma i bɛ ɲininka k'a ye joli di yan e ka n ba o joli ko la. Parce que ne ye k'o fɔ ni Amadu ye ka wari ci e ma a ma ci e kelen min dɔrɔn ma o Amadu ye wari ci e ma de k'an gɛrɛnna don bɛɛ lajɛlen. E tɛna se k'i ɲɛna wari t'aw la k'a d'anw ma k'an k'o tila o Badara. O se ka kɛ sa o se ka kɛ cɛmɔgɔ sa cɛmɔgɔ min don a ka di ne yɛrɛ Amadu ka numéro i b'o di ne yɛrɛ ma ne yɛrɛ ni Amadu ne bɛ Amadu wele an bɛ kuma fɔ. Voilà. Badara est-ce que e boîte vocale tɛ ka décrocher yan? Oh non Amadu taara o kɛlen don ne jigi ye o bɛ ne jigiya kɔrɔ dɔn ne k'o ka numéro d'e ma quoi. Ba ka numéro jumɛn de?
ni n'a sɔrɔ e ka numéro kun ka di Amadu ye sani Amadu kun ka ne wele a bɛ e de wele i n'a ka kuma comme a ka ɲi quoi comme a bɛ ka ne ka ɲumanya kɛ n bolo ko wɛrɛ ye quoi ne yɛrɛ c'est bon ne bɛ n ka wari bila n kun quoi. Cɛmɔgɔ an bɛ tilaŋɛ de la sa a di an ka taa fɔli man. Ni ko nin di Amadu ka numéro di ma ne bolo ti don wari. Ayi Badara e ka kan ta sa an ka nin minɛ an ka taa ni fɔli. Siɲɛ wɛrɛ ta bɛ ɲɛ o n bɛ taa fɔli waati. Ni ko banna sa cɛ. Ne bɛ tilaŋɛ de la sa cɛmɔgɔ kana na tilaŋɛ fana kɛ sɛbɛko ye sa. A to yen koyi n ka cɛ ale natalen don Amadu la koyi wala parce que ni numéro b'ale ni Amadu cɛ ale natalen don Amadu mais kun min y'a to ale Amadu ka numéro sɔrɔ o kun tile fana b'a to de bɛ Amadu ka numéro sɔrɔ wa ni Amadu ka numéro sɔrɔ i ka da ne b'a d'i ma. A sa ni numéro ka sɔrɔ an ka cɛmɔgɔ ni ɲɛnabɔ fɔlɔ an ka taa sikɔrɔ sa. Cɛ n bɛ bilen k'a tɔ la dɛ n ye wari d'a ma a ko a t'a fɛ a ye n to yen. An bɛ tulonkɛ de la sa jɔn ko k'a t'a fɛ. Cɛmɔgɔ an bɛ tulonkɛ de la. i ye gɛrɛsɛgɛ bilen ko de b'i n'anw cɛ gɛrɛ na. Sajaya ne tɛ kuma wɛrɛ la koyi ne de ko ye n ka wari bɔ n ko m'a d'a ma n y'a bila n kun a banna. Chef ye fana e kana dusu bila hakili ɲɛ sa a depuis sɔgɔmada in na e ni ne de bɛ yan. 1000 in dama an ka taa fɔli 1000. Cɛmɔgɔ manamana ko dabila i ka n ka wari d'a ma cɛmɔgɔ. Bilahi n'i ma manamana ko dabila wala n b'i tɛ pɛrɛ bilahi. Manamana ko dabila i ka wari 2 di. Ne yɛrɛ ka recette ne yɛrɛ man ka recette yɛrɛ sɔrɔ ne ka Kilimani recette ne man ka Kilimani recette sɔrɔ. Manamana ko dabila dɛ an bɛ tulo bɛ gɛrɛ la manamana ko dabila dɛ. E k'o jateminɛ. Manamana ko dabila. Ne yɛrɛ t'a dɔn mɔgɔ bɛ se ka girin ka taa fɛn fɔ ka sɔrɔ a ma si kɔnɔ quoi. Ne kun y'a daminɛ ni nin ye dɛ an filɛ yɔrɔ min na an kun tɛ se yen quoi. I ka manamana ko dabila. A b'a la a bɛɛ ni Ala cɛ don dɔ ne bɛna dɔrɔn n bɛna n ko a ka fɛn dɔ minɛ a bɛ ban ka minɛ dɔrɔn ne ta. E fana e dusu de ka bon quoi. Wari filɛ yɛrɛ la. A Badara an ka taa fɔli sa an ma tila 1000. Cɛ nin ne ka semaine kelen kɛra sɔngɔ de 1000 o ne tun y'o t'i bolo manamana ko la dɛ n'an ka taa. Manamana ko dabila cɛ wari min ka na ba cɛ. N'an ta bana an bɛ taa ni fɔli. Chap. U ye gɛrɛjɛw. A gawaden ninnu n'a b'aw kɔnɔ ne bɛ Bamakɔ yan de Nantangoloya la. A tɔ fɛn fɛn bɛ na a tɛ dɔrɔmɛ kelen aw ɲɛna dɔrɔmɛ kelen n t'a di. Bogar tɛ yan. Oui. Bɔ yan. Funɛ. I bɛ ka da gosi tantɔ. Bogar dɛ i balimakɛ banabagatɔ min tɔɔrɔ yan nɔ i ban ka wari di mun ma a ka taa fura san f'i ye wari di muso ma ko denkuli b'o bolo wa walima kɔɲɔ de b'o bolo k'i ban ka wari di balimakɛ ma o ka taa fura san a filɛ nin a ye wari de di ne ma ko ne ka n'a di ma. Amadu wa. Amadu yɛrɛ de ko don. O ta a yɛrɛ bɛ fan jumɛn. A yɛrɛ bɛ fan jumɛn wa a bɛ Espagne de. Là c'est bien. Non, à Bamba. Ça va aller. Vraiment, ça c'est bien. Ni diyara n ye kojugu. Mais joli de b'a kɔnɔ de. Ne ko Bugari e tɛ ka maloya ka ne ɲininka o la. Jeli tɛ malo mais a tɛ n'a bɛ wɔsi dɛ. E ma miiri dɛ ne tun bɛ miiri Bugari ne filɛ ka nin wari in d'e ma nin e tun man ka nin wari in minɛ abada ne yɛrɛ bolo k'i bɛ n'i ban nin na o ne tigɛ de e la walayi e ni musokɔrɔba bɛɛ ka kan Bugari walayi. I b'a dɔn a mɛnna ne mɛnna ka kangari da e ye dɛ. Yɔrɔ ne ye kangari da i ye ka dɛsɛ sa. Yɔrɔ n ko i kɔrɔ de ne ye e bɛ ka ɲinɛ o de kɔ wa. I kɔrɔ de ne ye a kɛra cogo cogo i kan ka ne bonya. Ne manamana ko ye tantɔ. Ne bɛ k'e to yen fɛn damadɔni dɔrɔn de kama. Papa ba tɔgɔ ma i ye ani ne balimamuso ye n'o tɛ san ma sɔrɔ ne fa bɔ fatɔ la ka don i la nka halisa an ma kisi ɲɔgɔn ma dɛ bawo sen bɛ dugu ma sa bɛ dugu ma an tɛ kisi ɲɔgɔn ma. Bɔgɔ dɛ e k'i bɔ ne da la i ka kuma caman ba in nege tɛ n na koyi n'i donna so kɔnɔ i k'i musonin wele ka di yan nɔ. Ok. Badugu langolo hali tɛ maloya. Funɛ a kɛra de. Hɔn i tun bɛ ka cɛ min dɔgɔ yan ne k'i ban ka dumuni d'a ma ko parce que k'a ka wari t'i bolo ka nasɔngɔ san o de ɲuman donna kɔ kan ko ka wari d'i ma k'i k'a minɛ n tun bɛ n'a lajɛ de n'o y'a sɔrɔ i ka hɔrɔnya b'i bolo da la n'i bɛna wari in minɛ walima n'i bɛna i ba la wari filɛ nin. Funɛ est-ce que e y'a ɲininka ne Fifi dɔn e m'i kɔrɔkɛ ɲininka ne la dɛ ne tun bɛ k'e n'i somɔgɔw bonya i kɔrɔkɛ ka wari de kama fɛn min bɛ ne somɔgɔw kun a tɔgɔ de ko nafolo i kɔrɔkɛ sigilen tɛ so kɔnɔ bi ya wa aw ka du bɛ ne de kɔ la ne de bɛ ka tobili kɛ k'a nasɔngɔ bɔ k'i fa n'i ba n'i kɔrɔkɛ balo
n'i bɛna nin wari ni jɔ ne la ka ne buruja ka di ne ma ne ni ɲɔgɔn baden de don wa ne bɛ min dun sɛmɛni kɔnɔ nin tɛ jɔ a kɔrɔ yɛrɛ i b'i ka mɔgɔ langoloya kɛ i bɛ ne sen bɔ a la e kɔrɔkɛ b'a dɔn ne ye den qualité sugu min ye o de kama e bɛ n'i jɔ ka na nin fɔ ne ma a ma ne f'i ɲɛna nantan kolon jɔlen lajɛ bɛɛ wari min b'i bolo i bɛ bɔ i bɛ taa misirida la i b'a di garibu denmisɛnnin dɔw ma u ka dugawu k'i kɔrɔkɛ ne ka sira foyi t'a wari la ala ne yɛrɛ dabali banna o n'i ye ɲuman kɛ i bɛ sara ɲuman na n'i ye juguman fɛnɛ kɛ i bɛ sara juguman na e tɛ yan an bɛ n'a ye ɲɔgɔn ɲɛ yan ni e ye den wolomuso de i bɛna denw caman wele yan an bɛ n'a ye yan nɔ ni ala sɔnn'a ma. Oui, John Lero. Amadou Lero. Amadou, Wanche. Amadou. Abadi. Akamsa. Oh, Dodi. Ah? Dodi. Comme ne kuntara tungala. Ni segin dolari. Ne me ɲininka n ko i taara tunga na i ma taa tunga na koyi n'o k'i ka dɔ de di kuma ma nin ayi baara ko de ma nɔgɔya sɔgɔma i tɛ se ka sunɔgɔ yɛrɛ aw wuli sɔgɔma joona ka taa baara la ka sigili yɛrɛ tɛ sɔrɔ aw bolo yɛrɛ an bɛ segin fo sufɛ i m'a ye a bɛ se ka wuli 2 heures ka tila ka segin 20 heures 21 heures wagati min sunɔgɔ yɛrɛ tɛ yen. Amadou, ne m'a fɔ ko i ka baara ko ani baarakɛbaliya ko k'i k'o fɔ ne sa olu fɛn ninnu tɛ ne ɲɛ sira la ne ko i ka kuma de kuma a ne kɔni ye n seko kɛ n ye n seko kɛ yen nɔ baara la sisan ni wagati dɔ sera ni papiye de t'i bolo ni wagati dɔ sera n'a y'i sɔrɔ kɛlɛ ma dɔrɔn u b'i minɛ u y'an minɛ o de la ka taa an fili fo Libi cɛncɛn na papa a ma nɔgɔya koyi k'an to Libi cɛncɛn na hali ji kun tɛ sɔrɔ k'a min ne kun bɛna sa ne ye n débrouiller o la ka n débrouiller o la fo n sen donna Mali la ne ka sɔrɔ ka se sɔrɔ sisan n nana so sisan i m'a ye wallahi den min bɛ don da la den b'o fitinin i b'o dɔn ne y'a dɔn e tɛ don da foyi la e ka taa ko kan i ma wari foyi caman i taalen 20,000 240 k'e to k'o dɔɔni dɔɔni ci n'a fɔra k'e natɔla e k'e lajɛ i b'a fɔ ko soma tɛ maa min na ha wallahi ne y'o dɔn n k'e tɛ don da la Worokiya i ka den mandi nana bɔ ne ka Amadou mama e bɛ ka taa min mun b'i bolo ka fɔ n ye mama ne bɔra tunga la ka na sisan aw ye bɔra tunga la ka na mun b'i bolo k'a fɔ n ye ne ka mori ma mama n'a y'a sɔrɔ ne bɛ nin na foyi ma sɔrɔ i ka Ala barika da dɛ ka Ala barika da mama mun y'an gɛn i jɔ fɔlɔ sa e kɔni t'a fɔ ko e ye kare kɔnɔna tɛ tini ni fini ye e ma kasi ne de nun na hali kasi ye wari tɛ ne bolo n bɛ yɔrɔ min na sisan fugulan dun fugulan fɛnɛ wari tɛ ne bolo a y'a malo e kɔni t'a fɔ k'e nana tan cogo la Amadou ye jigi tigɛ dɛ mama ko ne segin to kun bɛna sa cɛncɛn na i ka sama fisa ni nin ye yan e kun ka se o ka fisa i nalen tan cogo la sigidala mɔgɔw bɛ na e ye sabu na mun fɔ n'a fɔra an bɛ tiriki tɔrɔkɔ la k'e dɔgɔnin ka baara tiɲɛna an jigi dalen bɛ kan k'e bɛ Espagne k'e bɛ baara la yen nɔ ja e bɛ nin de la yen nin ye datuguni bɛ tan mama Seydou ko Ala ye ne bila ka taa ne se kɛra mun ye ne y'o cɛw ma o e joli cɛ ma e ma wa joli wa mugan tɛ ka kilimuni dɔ fana don ne ka sokɔnɔna la ko n ka lafiya e ni lafiya ja ni yɛrɛ lafiyalen tɛ e ye mun kɛ ne ye i sera ka mun de kɛ sa
Mama ni ne kuma taa o kun tɛ sɔrɔ ne taara o ye ne gɛn an jamana ne kelen de kisira. O kun tɛ sɔrɔ hali n'i kun tora tile kelen kun bɛ se ka 20 minɛ ka na e k'e lɛbɛ in kana fuma mun ma dɛ jugu sago ye ni na cogo bɛ yen. Mama e sɔnna ka ne kunbɛ tan. Saraka bɛ fɔ walayi. Mama bɛɛ kan ka ne bila fo e dɛ. Amadou. Tabarikala. Ni ye dum yala milliardaire ya? Ni ye natula ye. Amadou. E ma sɔn ka na nin togo la tan ne. Fu ne ka milliardaire tɛ. Dugu jumɛn yɛrɛ don? Espagne. Yen ŋaw dun. Kɔri baasi foyi tɛ. I ɲuman nana kɔni. Amadou i sɔnna k'i dɔgɔnin jigila tigɛ. K'a fɔ e dɔgɔmuso m'i da kɔ an bɛɛ la e kama. E sɔnna ka na ta Amadou. I ye ko falatɔ dɔn. La ilaha Muhammadu Rasululahi. Hali garibu dontɔ maa kan. Ne yɛrɛ fɛ sa n ko delilikɛla dɔ jɔlen don. Ala dunyalakaw ka bɔsi. N'a b'i hakili la k'i nalen don kɔngɔ kɛ n bɛ k'i faga ko ne ka dumuni di dɔ di ma. Ne yɛrɛ tun bɛ gala bi. Kini kelen a tɛ don. Amadou a kini kelen t'a sɔri ne kan. Fifi, yo ne y'a f'i ɲɛna k'i ka fara ka bɔ n kɔrɔkɛ la, yo n y'a f'i ɲɛna. Ne bɛ kɛ den e k'a dɔgɔya, a jɔlen filɛ nin, kelen da fila kan dɔrɔn ne bɛ kɛ den. Kelen da fila kan. Yo ne bɛ kanga de e ye kuma bɛɛ yɔrɔ dɛ. Ne bɛ k'e minɛ fu la, t'a fɔ wɔɔrɔ. Ne bɛ n tɛgɛ lacɛ e la. E bɛ ka ne layɛ k'i layɛ. I ka milliardaire jɔlen filɛ. I t'a majamu sa. Ne bɛ na so kɔnɔ, n ka dumuni kana dɔ i ne kan dɛ. O de y'a la gɛlɛn. Furumuso jugu hali tɛ maloya. Amadou b'o layɛ. Somɔgɔw ko di baasi? Baasi foyi tɛ. I ma sɛgɛn kɔni? Wala n sɛgɛnna dɔɔni. Sira ka jan. Nka ɲuman nana alhamdulilayi. N y'a mɛn. I sigi. N bɛ ji kɛ so la ka taa bila ne ka na ka dumuni bila i bɛna dumuni kɛ. I sigi ka bunda la ne ka sigi. Cɛ chef temino yɛrɛ ma bɔ dɛ. Walayi cɛ i y'a ye dɛ n kan ka taa ballon filɛ la sɔɔni quoi n yɛrɛ ma siège labɔ gɛrɛnsigi kama o de y'a kɛ quoi ya. Mais e sen tɛ Amadu natɔ ye. Ayi ayi non cɛ sabali sa nin tɛ Amadu ye sa. Kana fɔ dɛ. Amadu do koyi. N ko n tɛ Amadu ye n bɛ se ka kɛ Amadu ye cogo di. Walayi nin ye Amadu ye. Cɛ n tɛ Amadu ye sa mɔgɔw bɛ bɔ cɛ ta la Espagne Espagnol bɛ kɛ tan. Non cɛ mɔgɔ e mun e bɛ Amadu dɔn ka tɛmɛ o kan. Ne yɛrɛ ma siran sa wa. E nin ye kabako da ye nin ye Amadu yɛrɛ de ye sa. Cɛ u bɔlen don ɲɔgɔn. Alula. Ama ça va patron. Ça va. Ouais. Amadu dɔn. E ma ne dɔn yan dɛ. Amadu tɛ de. Badara tɛ de. Amadu de dɔn kɛ. Amadu. K'a ɲɛ bɛ. Ça va. Jaba kɛnɛ. Ah ça va. Jaba kɛnɛ foli t'a la. A tɔ ni fo tan. Ok a ye jɔn ka sigi. Bari e k'i jɔn ka sigi. Mais n bɛ se k'a sigi. Non e bila kɔnɔ Amadu. E bila kɔnɔ. Ok. Non merci. Cɛ. Aw bɛ. Walayi n y'aw ye fo ka n content walayi. N content ba de don tantôt. Walayi n nana Mali in na. N dusukun kɛra cogoya dɔ de la quoi. A kɛra fama ye mais Ala ye masa ye. N ye n teriw ye n content na walayi. Aw de ye n teriw ye. Badara. I ka tellement du marché bɛ. Dɔn naani. Ok. Jaba kɛnɛ. A bɛɛ ka ɲi kɔni. Ça va. Grand chef tɛ ka kuma dɛ. Aw ma taa sɔngɔ de sɔrɔ wa? N ma bi ta in faamu dɛ. Cɛmɔgɔ. Wala an ka jamana in kun ɲɛnafin mɛnna dɛ. Non i t'a dɔn ko Mali in ka di f'i ka bɔ a kɔnɔ. Ne tɛ k'aw faamu dɛ aw ɲɛ kumunen don dɛ. O ma e bɛna ɲɛ bɔ a cogo la. E yɛrɛ fana ka manamana fɔ la k'a ɲɛ kumunen e bɛna ɲɛ bɔ a cogo la wa. Badara ça va quand même. Fo ne cɛmɔgɔ ɲininka dɛ ne tɛ français mais ne tɛ dɔgɔtɔrɔ ye. Cɛmɔgɔ. Ouais. A bɛ cogo di. I jɔ dɛ fɛn dɔ bɛ yen fo ne k'e ɲininka o la quoi. Amadu. Ne ko e ko k'e kɛlen ka ne sɔrɔ e m'a fɔ k'e bɛ Espagne yan. Awɔ. E bɛ Espagne. Awɔ. Ya Espagne kɔni tɛ Espagne yɛrɛ de ko don. Mais Europe Espagne. Yen ne kun don. Awɔ. Mais ne ma min faamu i nalen i ye mécanicien baara de daminɛ wa nin i nacogo de ye tan. Ala ka kow tɛ lajarabi don. Mɔgɔw nacogo tɛ kelen ye. Nka ni mɔgɔ bɔra SRR la ka na n'i ɲɛ jɔra a tigi la dɔrɔn Ala barika da quoi.
Ngo kale to Espagne Espagne bara soro manogo Espagne bara manogo shiga bara klenyana bara de do on se kana Espagne koy Espagne o be joba ya kila farajela ni make mo suga do ajoma ya barka ka bo en toro le rasa ni su wakati do sira do sira o bo ge o ene o de la papier kuntembolo no tangu me bara la kuy o papier de bolo ne mine kana fili kana rafule ne rafule la utara ne black chechen ka grand j'avoue ne la client donc on va mo maintenant o ga erisira Amadou iba ga to bi sigi duma ne tan nga chechi si sa gere na mo be tan chechi parce que ma tete nyego asigi te basi ay do ken na koy où ne fili chechen ka amogo be sabani ko utara ne fili chechen ka chemo o ne ra mom so kunye wele ku ngata ka nyana filme na kwa ne ta le le kwa o ben de menni fe na be ka tan chechi ya alfa ma jabagene ma to nye fiye ko fe amia chapa kene même fiya hein chechen sans fait chechen ka kalan clé ka kalan antoro monument ko de là ne a essayé kan débrouiller faut ka mali soro chama no ko mi nogo sege yor ne se faut de bin yara maka wuli me bin yara maka wuli même ko fla na so mo ten ko ala ne dema koy ji fen barka mayo koy ne sera malla territoire chamo il ga fam ne kele nga se malla mo alhamdulillah dunga fare malla do ji na Amaru Amaru mogo te ko ede bene ko ima fo i ko fle ba fo mogo bi ko billahi mogo te ko ede bene ko kwa billahi kata Espagne ka segi kana ni na tuko la ka ni sigi chenche bina chenche wulla ede bene kwa ne ki sigilen sora ko mogo ben ko ni sigilen sora rena et puis désormais kana se yanwa kana se yanwa eni ala ni kiratia ne chemo ne kata Espagne ka do Espagne tuwabu chema ka kila ka bo ko ne ma foi soro kana malla kana nsigi yanko chenche ya donta chenche ya bota isigi faden sagwala billahi danga di ere fe fole ka kola billahi ka duguna be ko nyina fu be na mina boro la bita kanto Alhamdulillah rabbil alamina ne balma wa anillah ni anye ambi Amadou ka Kennedy kan Amadou go ko ngaw be wole ay kuma donda ko ngo foye kuma mena bonda bi inyere ka kuma otede Amadou go ko nga foye wa ko nga foye kaka famyani hakili abe wati jambo akuntambe tungala ni mafila bebo kalamaya akuntara Espagne ko ka foye ka e bara nyenema soro Espagne ko wa ka benani ma nyenema oye ku ye papier nyini ka dama ka e bara msoro sa ko o chake da kalo COVID erepodi mokoma fiye boda ibiti lafia alega lafia kalo de ni kalo yin atunya décider ça kabe na bo aula nga ako ko comme ale bada ta wati atun komandi ma chamai nga ka to tunala aka herasela o ma chaman kono atunko kati ni bla ma ba finna kabe na fini nyaga salendo du kana awnye koro kana laje na sorola na ba fe aduskuna walma ni aere ma kanu na ba bolla waru de fe oro hokumu kamasa afana bla la hala jugula kana dukono abangira dum kono kana dukono afana babe dum ngono kana dukono albalma obe dum kono kana sigidala ateru be sigidamuna Amadou ko ka foyi kaya ni ana jugu bedon ni kile flain konnala
ko k'a fɔ Dumbiya ye sa Dumbiya min y'a fa ye ko bi ta kɔfɛ k'a bɛ fɛ k'a ka du to a ye ko k'a to Espagne k'a ye so jɔ k'a so bɛ yirimajɔ ko so jɔlen bannen b'a bolo yen ko bi ta kɔfɛ sa k'a bɛna yɛlɛma yen k'a hakili b'aw bɛɛ la ko wa ko ni a se ye fɛn o fɛn ye k'a b'o kɛ aw ye ko nka ka a sen tɛna cun nin du in kɔnɔ bilen ko bari k'aw ma k'a fitinin fɛ ko aw ma k'a waritigilaman fɛ k'aw kɛra ale bolola wari de fɛ a y'an wele ka na ka ne karamɔgɔ yɛrɛ wele ne kɔni maninfin dan y'i se ye ne fana ye hakilinataw d'a ma nka cɛya ye décision ye a yɛrɛ de nin y'a yɛrɛ ka décision ye ko ka nin fɔ aw ye ko nka a ye wari di yan a wari in ye 80,000 ye ko n k'a di Dumbiya ma k'a k'o kɛ a ka kalo damadamani nasɔngɔ ye Dumbiya o filɛ nin ye ko ni nin banna sa ko ni problème min bɛ yen k'i k'a wele k'a dɔgɔmuso ko n'a taara ni zen k'a bɛ n'o ka papiye ko ɲɛɲini k'o bɛ taa sɔrɔ Espagne yen nɔ a tun ye nin kuma in de don ne da sa ko ne ka nin fɔ aw ye aw bonya bɛ kuma la sallallahu Muhamadu